bay kisi ni nema baka ana somgo ani maomadi yutu nyonya fokata jodon se alaka ambe ojemakulu sanumay fe aw bismillah ko jamuka keregarane keneka mimesige awye wula ka kay ni watinye wala ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili ambe kaluba min konnana a here alaka di ama ajurmu ya fama alaka akanye o kumu kono bi bakuruba kunafonia munu be ambolo kene kono ya a folo de amfana karamo ka seyidi Cheikh Ousmane Madan Haidara alaka tafsir kene minti tambonyango amena oira aula o ko fe sungalo kunafonia ni ala sonama o belasi awma o ko fe hadisul iftar kene ka bi an karamo min bambolo o de Dr Maman Maigay na ala ni kira sonama soni abena kene soro o ko fe suntige baraji inshallah ni ala sonama an karamo Sheikh Mama Famanta alaka dakunya fla bambolo o ko fe ne juru siraw be labla awye katasi awka bi nafilawma o belasi awma o ko fe Nurul Madaniya mo ka blasira likan dakunya fla be no o ko fe kiniya ko nasira dogotoro ko o belasi awma nunu de bakuruba kunafoniya ye fokata se suntiga ma baramunu be ambolo ka alasi awma o ko fe an karamo fla bambolo ya bi ani mumina jeka bara nunu nundo nyogon bolo ma folo de an karamo Alhaji Adama Jawara katasi ambalma keni an karamo ma no e ustaza Alpha ikilai ambe u bismillah kene kono ku fuko wal nyima donc ka folla ci gawira ma ka do ke alaka bara nunu benye ambulo here kono ustaza Jawara assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh wala jama'ati basiti la kono bi ala tano da kunya kile foli kanya si la jaba bela alhamdulillah comme il a dala ambe foli kura toujours kasi andeme bawo an kokoro do bawo la jeli kelaw munu men nege juruci munu basoro ne munu tasoro ka foli ko bela jeleje kan bela jele mi ñoo fa barayna ala ka sumolo timedi am bela jele amin ala rasul wa sallim alaka o do mine Alpha ab jogodi alhamdulillah ko le basiti la bajfuitana da kunya kele foli ka la se fleba bela jele ma ambi foli di am fleba bela jele ma mun be kan la be jamana in kono ani jamana ko kan ni bololo sirawla ma u bela jele fo u barikada ko fe ambe foli keren kan yesi anga karamo ka su kono nama na dim bela jele la ka shini kene da bela jele amin alaka o do mine ka foli bele la se anga sponsor officiellement aka wulika jona aka chesiri la a were kunya bala aka produit nu anya taniga seriyawiye ka fo produit de do mu ni a fesera wa bi maliko nana ate dugo fa chife ni tera yoro ni nyin galike ko mayno zikadi ka ta se ji presiama te alkaba najini kadi ona nyogona a fenfene be le halib nunu bela jele Bamako ani alamini abe soro fa bela jele fe wala ni awe ni nunu kelen sa ay kumi awe jekumu kai awe akokoro madudu wala ma yina fa ko haklito wala ko sobe telela ameta bamoni jengne bula ka fulla si an karbo naka demba bela jele maka ambaw fu ko wulka jonu ka cesirila ka duwo ke kaloy alaka atime here konnana usa Jawara tafsir kene Alhaji Amadou Diallo ya fa cogo mina an fa nan karamo Sayyidi Cheikh Ousmane Madan Haidara alaka tafsir kenan mi be sigi sunkalo kono sirfla juma misri ba kono an be suratu Gafir kono ya fa sura wala li cha mambe ka ke akono bitay Alhaji Amadou Diallo fo ma ka sigi ka lame Allahu akbar ba do ko choroba visionnaire do choroba mbe wati nyefe akla ka fot ko wati tigido na le kuma na commentaire ti anga janga la me inshallah die kono falendo herela dumi duman chama bisika kilani nyogonche mali bisika feo fendi am osam ka fendi lanin bebo anka china anka la dala kula anka na pala bunya fenka ninu glani do nikanuyi wala saki denye koki ikilina siti ku fesara ni mame soro sira labana an kan cinye poso manita fanfe osan sabu an gogo so kake mani deuni
ye kosam ka fɛn dilannenw bɛɛ sɔrɔ anw ka sigida feerekɛyɔrɔw la kosam a s'i pan a y'aw ka fara ɲɔgɔn kan a n'o diya waati dumanw kɛ tolo ɲuman yɛlɛ ani bolozi ɲɔgɔnma kɔnɔna la minnu b'an ka folen to ka di b'aw bilasira aw ka nin waati duman ninnu bɛɛ la sunkalo ye fara ɲɔgɔn waatiw la belebele dɔ ye a y'aw tagama ɲɔgɔn kɛ ka di ye ka di a ka di dɛ Tanganyini Allahu Ta'ala fe kabo shetane iblis la yini toroma Bismillahirrahmanirrahim ayan sindi ni Allahu Ta'ala to barkama ala mi je hine lokole tiye Allah rahim kerengrele tabi'u suratul ghafir ambi alibi suratul ghafir no fetugo de la naam il est le 28e mois 2026. La khalqu samawati la ala kone kalena khalqu samawati kabakolo dachogo wal ardi ni duguma kolo dali akbaru ulukabu min khalqin nasi kateme adama deni dalika walakin aksara nasi mamogo caman be sa la ya'lamuna nyefyene do ti kodon وما يستوي الأعمى nga fiendo fana o tise ka bo fe nyonya ke والبصير ani yelikala olu flati kelenye والذين آمنوا wa fana mo min undara alala وعملوا الصالحات madda ala dana ya dama ma o ye bara nyumonge ولا المسيء wa oni chenikala fana tise ka ke kelenye de قليلا ما fe dogoyara aw bolo tazakkaruna abi miri mina na ولا خلق السماوات والأرض ala ko adamade mana kabakoya na sara ko abi wuli نعم mo en bebi saya ko fe wuli de ma no te saya ko ni be darola be sonoma ikara kafiriye imake kafiriye be sona fe saya ma o kono wuli bali نعم o nga wulile saya ko fe o de kafiru kamanaga نعم mais kasoro kamanaga ngo yerete anyo chama fo ya ka bon mais ala ko la khalqu samawati wal ardi نعم ko ka do kabakolo yere dachugo nayo laje نعم kaduguma kolo dachugo laje a ko kabo adama de dachugo yede o kabo adama de dachugo نعم ambe be ni ndugu kolo ende safe minu sara ukumba ka abe aw minu bebi amiga ka balaka amiga ka saka abe kabako bala نعم ingénieur jaman bodo نعم fe min binye dugu kolo mina ani fe min tinye dugu kolo mina kodona o yo don sisan نعم o kuma na duguma kolo dali ani kabakolo dali ala fɛ ni ko gɔlɛn bɛ o de kan ka kɛ gɛlɛma ye ka tɛmɛ adamaden ni dali kan ayiwa ala min ye kabakolo ni dugukolo da ka adamadenni da i salen kɔfɛ i wulili o man ka ala kɛɲɛ mais siga t'a la ko ala bɛ yen c'est à dire sisan manamanakan minnu bɛ yen minnu bɛ kuranɛ neni minnu bɛ ala ko neni n'i y'a mɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ti mɔgɔ kalannen kelen sɔrɔ a la kalan fila si sira kan kalan fila si sira kan mɔgɔ min bɛ diinɛ ko neni ka ala yɛrɛ neni n'i y'a mɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ti mɔgɔ kalannen kelen sɔrɔ a la a bɛɛ ye umalaw de ye baarakɛlaw n b'i sara i ka nin kɛ n b'i sara i ka nin kɛ sara yɔrɔ min don yɔrɔ janba de don dɛ ne y'o de fɔ an ka mɔgɔw ye fo an ka hakili de sɔrɔ
an ka ko dɔn an ka ko faamu ni ko bɔra a mana bonya cogo o cogo ka n'i k'a kan dɛ a lajɛ dɛ nin ye mun ye mun ye nin ye nin bɔra min jɔnni bɛ nin kɔfɛ ɔ n'i y'o bɛɛ ɲɛɲini k'o sɔrɔ e bɛ sɔrɔ ka na ni fɛɛrɛ filanan ye ko nin bɛ kunbɛn cogo di nin bɛ kunbɛn cogo di o de y'anw ka mɔgɔw jɛ an ka mɔgɔ caman jɛ o de ye silamɛ caman jɛ ni ko wulila dɔrɔn an k'a bɔ yɔrɔ ɲini k'a bɔ cogo ɲini ka sɔrɔ ka kunbɛn cogo ɲini an na anw t'o kɛ ni ko bɔra dɔrɔn an yɛrɛ bɛ bɔ mɛ a bɔra ni fanga min ye e t'o dɔn a bɔra ni fɛɛrɛ min ye e t'o dɔn a bɔra ni labɛn min ye e t'o dɔn o kumana n'ala ma far'i kan e de ka dekun bɛ tila ka y'a la ne tun bɛ adadu dɔ fɔ Salman ka fɛngɛ in na k'a fɔ o mɔgɔ de ni tora la mɛ kɔsa in na Salman Rushdie mɛ kɔsa in na n y'a ye sɛbɛnni dɔ la o ko mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 78 k'o de ni tora Salman Rushdie ka ko la a bɛɛ ye silamɛw ye mɔgɔ 6 b'a la olu ti silamɛ ye mɛ olu tun bɛ jayiza de nɔfɛ a fɔra ko ni mɔgɔ min sera k'a faga ko i bɛ nafolo min sɔrɔ o mɔgɔ 6 tun b'o nɔfɛ bɔn a ye kira de neni ka kuranɛ neni silamɛw wulila ka marchew daminɛ ka taa bi wale ambasadiw kan ni min tora la ni 100 ni kɔ mɛ cɛ yɛrɛ ma sa cɛ yɛrɛ ma sa bɔn a kɛra cogo di jɛn de bɔnɛna toujours silamɛw de bɔnɛna siɲɛ bɛɛ mana an bɛ jate de minɛ kow la quoi mɛ ala bɛ yen minnu bɛ ka ala ko nangari komi n y'a fɔ ye maa t'u la mɔgɔ kalannen kelen t'a la mɛ an bɛ min jate minɛ minnu yɛrɛ kalanna diɲɛ kalan na ka diɲɛ dɔn ka diɲɛ faamu ka kow ɲɛdɔn ka hakili sɔrɔ n'i y'a saban bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni saban 100 don a 90 bɛɛ ko ala bɛ yen a 90 bɛɛ ko ala bɛ yen siga tɛ ala ko la fiyewu mɛ u ma se ka bɛn min ka ye kira ko de ye k'a fɔ kira cira kɛlɛ b'o yɔrɔ de la mɛ mɔgɔw b'u la fana min yɛrɛ ta kun ka jugu ala ko la kosɛbɛ mɛ o labanna mun na o tuubira o wulila kan a ko non ko min don ko in ɲɛ ma dɔn dɛ ko parce que bɛnkan fɔlɔ ye ala bɛ yen bɔn filanan an ko a ma maa ci bɔn u kan bɛ ko a ye maa ci bɔn ne kɔni tuubira n'a sɔrɔla a ye maa ci a tuubi ti fɛn tiɲɛ parce que u m'an bila foyi la ɲumanya n'a kɛra nkalon ye n lafiyara n'a kɛra tiɲɛ ye n ye n yɛrɛ sɔrɔ ale ta kɛra ten mɛ k'a fɔ ala ko kɔni na savan ni 100 don 90 ko ala bi parce que nizamu kɛw ni ya yɛrɛ tɛ se ka kɛ fiyewu ni hakili dɔ tɛ i n'a fɔ an filɛ nin ye an bɛ yeli kɛ n'an ɲɛ 2 ye mɛ kitabu bɛɛ lajɛ savants ka kitabu lajɛ recherche scientifique ka kitabu lajɛ n'a sɔrɔla a b'o dɔ la ko a kun commandera de ko ni ɲɛ ma kɛ mɔgɔ la an ti yeli kɛ a ye sɛbɛnnifɛn bɛɛ lajɛ n'a y'o ye ɔ munna anw dun bɛ ka yeli kɛ n'an ɲɛ ye o tuma na k'o b'a yirila muharikul kawuni bɛ yen ko tigi dɔ bɛ yen min bɛ ka ko kɛ quoi bon ɲɛ filɛli dama tɛ ka tila k'a ni baganw bɔ ɲɔgɔn na adamaden yɛrɛ dacogo la n'o ye asiyaw kalan ye i mana dumuni bila i da a bɛ taa yɔrɔ dɔ de la a tɛ jigin i kɔnɔ a bɛ taa yɔrɔ dɔ de la o yɔrɔ de b'a labaara n'o tilala ka baara la
i ka kan ka nafa ni fɛn minnu ye fɛn wɛrɛw bɛ yen olu b'o fɛn ta ka bɔ a la a tɔ ɲaga in o bɛ tila ka jigin ka na mara yɔrɔ wɛrɛ o tuma na i b'a fɔ ne bɛ don ɲɛgɛn na bon ko hakili jumɛn ye nin bɛɛ bila ye k'a bɛɛ labɛn n'a dɔ y'a ka baara bila dɔrɔn farikolotigi bɛ bana mun na ko an tɛ se ka fiyewu kɛbaga bi k'o la. an kun bɛ bangoni jaginɛ bugu la an fana karamɔgɔ seyidi sir usman madan haidara ale ka tafsir kɛnɛ kan. Alhaji Amadu Jalo n y'o de f'i ye kuma daminɛ la i bɛ kuma yanni karamɔgɔ ka kuma ni karamɔgɔ kumana ka ban walawalali foyi t'i ma bilen a ye min fɔ dɔrɔn i cɛsiri k'o faamu ka baara kɛ ni a ye kuranɛ ni maaya diinɛ ni mɔgɔya a y'a walawala an ye cogo min na i yɛrɛ b'a ye ala donna dɔgɔtɔrɔya minɛn kɔnɔ kɛnɛya ni adamaden an bɛ karamɔgɔ ɲini fo ka dugawu k'a ye si ni kɛnɛya ala k'a di a n'a ka du ma a n'a ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na ka walanda ninnu kɛ nafa ye an bɛɛ lajɛlen ye. ala ko dugawu minɛ an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'i ka jatalaw fo Ibrahim Kulubali Baba Keita ka taa se Abdulaye Sogodogo ma an bɛ dugawu kɛ baara in ala ka a ɲɛ o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na sunkalo kunnafoniya la Ustaz Alpha sunkalo kunnafoniya juma b'an bolo bi an ka sunkalo kunnafoni na an balimamuso Madamu Konate Fatimata Konate u donna sugu kɔnɔ ka ɲinini kɛ ka bɔ ni lemuru kumuni ani dabileni ka ɲinini kɛ olu kan ka kuma olu kan ka u nafaw fɔ an ye an bɛ an tulomada k'u lamɛn inshallah. Diyara an ye an bɛ lemuru kumuni ne feere mais tiɲɛ na sanni kɔni ka suma mais lemuru kumuni da ka gɛlɛn dɛ a b'a fɔ mɔgɔw ka dɔ bɔ parce que a bɛ fɔ Abidjan a da ka gɛlɛn san yɛrɛ de ka dɔ bɔ a la yalasa mɔgɔw bɛ se k'a san k'a k'u ka suntigɛ fɛnw na gɛlɛya kɔni b'a la parce que a bɛ bɔ Abidjan ni lemuru kumuni fɛn fila bɛɛ bɛ bɔ Abidjan de ka se yan commerçant bɛ na anw yɛrɛ b'a ta k'a détailler dɔɔni dɔɔni k'an ta ɲininka mais sannikɛla minnu bɛ na san u b'a fɔ k'a ka sa bɔra a bɛ 3500 la o ye ni semaine tɛ n'o tɛ semaine jan tɛmɛlen o tun bɛ k'a di 4000 na mais ze kɔni u y'a di 3500 an kɔni an bɛ k'a feere ne kɔni bɛ k'an ta détailler 7 20 4 20 hali ni min ko 5 20 ne b'a di yan lemuru kumuni banna dɛ yan lemuru kumuni tɛ bɛrɛ ye Abidjanikaw de bɛna an labɔ lemuru kumuni na n'o tɛ an ka yan lemuru t'an labɔ dɛ an ta ka dɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ de lemuru fɛn fɛn bɛ na yan a bɛɛ bɛ bɔ Abidjan de ka caya ne kɔni bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔw u ka dɔ bɔ dédouane wari la yalasa lemuru da bɛ ja an fana k'a feere o kɔni o de ka di anw ye sugura la anw sɔn jalen don anw ka sugu jenina mɔgɔ tɛ ka don foyi sanni tɛ ka kɛ an kɔni an bɛ min fɔ kɔni ala k'a koɲɛ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ɲɛmɔgɔw k'an dɛmɛ yalasa suguko in bɛ se ka ɲɛ cogo min n tɛ tasuma in mago sa yɛrɛ de don sugukura kɔnɔna na amina yarabi a k'an ka foli fɔ y'a banni ka di an ye kosɛbɛ awɔ u ka sugu jeni est ce que o mana n'o ye sun a kun tɛ 400 na mais sugu jeninen kɔfɛ an y'a kɛ 400 sun yanni ka sugu jeni a kun b'an bolo 300 de la an b'a feere 100 sunkalo yɛrɛ donna k'a sɔrɔ n'a fɔra ko sini yɛrɛ ye sunkalo ye 300 kun don mais sugu jeni na minɛn bɛɛ jeninen sisan a bɛ minnu bolo olu ta gɛlɛya k'a kɛ fo 300 ni dɔɔnin awɔ ayiwa an bɛ foli min di an bɛ dugawu de kɛ ala ka garijɛgɛ ɲuman di ala k'a niw kɛnɛya san caman an ka dabilenin caman feere nɔgɔya bolo ma o kɔni de ka di ne ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn a ka baara la. an bɛ dugawu de kɛ ala ka nɔgɔyaw kɛ sunkalo kɔnɔna in na surtout suguni kura mɔgɔw min kɛra yen an bɛ dugawu kɛ ala ka falen hɛrɛ la an bɛ dugawu k'u ye fɛn fɛn ye kasara sɔrɔ a kɔnɔna na ala k'a falen hɛrɛ la ala de bɛ ko kɛcogo dɔn ale de bɛ n'a ye a bɛ fɛn cun kan waati kɔnɔ min ka kan ye donc n'i y'a jateminɛ Ustaz a ye fɛn minnu fɔ lemuru kumuni lemuru kumuni a ko ko minnu bɛ bɔ an fɛ yan k'olu ka misɛn o ye waati n'a cogoya ye Mali tɛ sanji dugu ye waati bɛɛ san bɛ na waati min n'i y'a ye nin yiri ninnu fana mako bɛ ji de la waati dɔw kɔnɔ lemuru kumuni mana bila tilema fɛ dɔrɔn a bɛ misɛnya voilà o de la minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan nin waati la mɔgɔw bɛ girin olu kan waati la bon dabilennin fana ala barika la o bɛ sɔrɔ an fɛ yan donc kilo
fana a ko ko a yɛlɛla dɔɔni i b'a dɔn suguba kasara in ye yɛlɛma don ko caman na sinon o tun bɛ 300 fana de la mais kasara nalen kɔfɛ dɔɔni farala kan o ye ko na cogoya ye ni ala sɔnna ma an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka an ka ɲinikɛlaw fo nin waati in na mun ye wulikajɔ kɛ an balimamuso Fatimu Konate n'a ka jata la ka tila ka su mɔgɔw fo tuma o tuma n'u bɔra ka taa ɲinini na mun bɛ sɔn ka kuma da d'u ma walasa jamanadenw ka se ka faamuyaw sɔrɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn kɔrɔfɔw ye kɔnɔna na an y'a fɔ aw ye k'a fɔ bi an ka hadisul iftar kɛnɛ kan an karamɔgɔ min welelen don o de ye an karamɔgɔ Dr Mahamani Mayiga ale de b'an bolo kɔrɔ yan ni ala ni kira sɔnna ma an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na ka bisimila kɛnɛ kan inshallah an bɛna jɛ ka musala ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna ma Société Sakara Import Export a filɛ ka tabalen gosi teminanganaw te duman kanubagaw n sɛgɛnnen do n fari kumukumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma tɛ gina min a lasagonen do kabini a dilanyɔrɔ fɔɔ ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bɛ kɛ tɛ gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona gina de wa ni ye tede ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da i bɛɛ tɛ kɛ koyi ni dɔgɔninkɛ ka to yen ɲɔgɔn tɛ e ka den i k'a lajɛ foli lase an dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen na ani an ka sɔnsɔrɔ ka dugawu kɛ ala ka sugu diya fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɔrɔfɔw la an y'a fɔ aw ye k'a fɔ bi an karamɔgɔ bɛ an bolokɔrɔ n'o ye an karamɔgɔ Dr Mahamani Mayiga ye an karamɔgɔ salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Ahmed kɔri baasi t'i la an b'a la tanu alhamdulillah dakuruɲɛ kelen foli k'a ɲɛsin an lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na inshallah alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin Sheikh Ahmed da bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin au conseil islamique président ba ma fɔlɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara an b'a fo kosɛbɛ an bɛ Allahu taala deli ala ka mɛn simaya la an kɔrɔ ala ka na sabati ala ka labanko ɲuman da n'a ma o kɔfɛ an bɛ tila ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Sherif la filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka ala deli ya rabbi ala ka n'u sara ni hɛrɛ ka Sherif la baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ directeur la fo équipe technique bɛɛ o baara fɛn fɛn na ala ka n'u sara ni hɛrɛ ka baara ninnu kɛ ala kama baara ye ko mina
amin o ko fe ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Sheikh Ahmed yɛrɛ ma ani an ka Ustaz Jawara ani yɛrɛ denkɛ Agila donc nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka fara o kan k'Ala deli Ala ka bɛnsɛma kan ye inchallah ta ni kɛta la inchallah Ustaz a diyara n ye n'an ka wele kan jaabi plateau in kan vraiment fɛn ninnu min bonyana an ma kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'i sara o la o hukumu kɔnɔ Ustaz an y'a kanu bi ka kuma fɛn min kan o ye kɛnɛya ko nasira ye a ma ɲɛ k'a fɔ ko Ala ye sɔn i ye karamɔgɔ ye i ye dɔgɔtɔrɔ ye alhamdulillah i b'a ye k'a fɔ silamɛya kumaw la a bɛ maa lafiya kosɛbɛ an ka ɲininkali fɔlɔ bɛ na boli fɛn min de kan o de ye kɛnɛya ko nasira la sun yalima dɔgɔtɔrɔw bɛ mɔgɔ bila sun min na ani dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ fɛ sun don min n'u b'a kɛ ani sunkalo danfara jumɛn bɛ a sun cogoyaw ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah Sheikh Ahmed ɲininkali in jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que maa caman t'a kalama k'a fɔ dɔgɔtɔrɔya hukumu kɔnɔna na sun dɔ bɛ yen dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ a ma ko le jeûne thérapeutique le jeûne thérapeutique o ye sun ye dɔgɔtɔrɔw bɛ sun min di banabaatɔ ma ka bɛn ni a ka bana dɔw lahalaya ye banabaatɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u farikolo tɛ sɔn ka insuline na insuline pikiri min bɛ yen banabaatɔ dɔw b'a kɛ ɲɔgɔn na dɔgɔtɔrɔ dɔw bɛ se ka sun dɔw prescrire banabaatɔ dɔw kunna walasa o insuline résistance in ka bɔ a la donc i b'a ye banabaatɔ dɔw fana bɛ surpoids b'u la dɔgɔtɔrɔ bɛ se ka sun dɔw d'u ma donc o sun minnu filɛ nin ye dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ a ma ko jeûne thérapeutique tɔgɔ wɛrɛw b'a la jeûne intermittent o n'a suguyaw caman donc o sun min filɛ nin ye i b'a ye danfara dɔɔni bɛ ani sunkalo ni ɲɔgɔn cɛ o danfara pour que a ka se ka faamu a ka kan k'a dɔn k'a fɔ adamaden ye fɛn belebeleba saba ye a fɛn belebeleba fɔlɔ o ye farikolo ye a filanan o ye nin ye a sabanan o ye adamaden ka miiriya ye a hakili donc dɔgɔtɔrɔya hukumu kɔnɔna na i b'a sɔrɔ furakɛli min bɛ kɛ jeûne thérapeutique min bɛ kɛ sun min bɛ sɛbɛn mɔgɔ kunna a laɲini belebeleba ye ka kɛnɛya de makaran donc a kɛnɛya makaran mais n'i bɛ taa lajɛ silamɛya b'an yamaruya ni sun min ye Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ni Allah ta'ala ye sun wajibiya o kan i n'a fɔ n y'a wajibiya mɔgɔw kan minnu kɔnɔ ɲɛ tuma dɔ la na kɛ ala ye sira jɔn ye i b'a ye k'a fɔ silamɛya tɛ dan dɔrɔn sun kɛnɛya laɲini makaran dɔrɔn ma silamɛya b'a fɔ farikolo bɛ sun cogo min na o kɔrɔ an b'a yɛrɛ minɛ ka bɔ ji minni ni dumuni kɛli ma silamɛya bɛ tila k'a fɔ attention an kan ka nin fana makaran donc silamɛya bɛ tɛmɛ farikolo dɔrɔn kan a b'a fɔ nin fana kan ka makaran o kɔrɔ an kana fɛn lajɛ min man di Ala ye an kana fɛn lamɛn min man di Ala ye an kana an tɛgɛ maga fɛn na min man di Ala ye an kana se yɔrɔ la min man di Ala ye Ala tana ma ko an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ o la munna parce que silamɛya ka laɲini ye sun ka kɛ sababu ye ka Ala ɲɛsiranya d'a ma donc silamɛya bɛ tali kɛ farikolo ni hakili ani nin bɛɛ lajɛlen na mais dɔgɔtɔrɔya hukumu kɔnɔ fana na danfara dɔ ye jumɛn ye i b'a sɔrɔ sun a laɲini ka farikolo furakɛ o dɔrɔn tɛ i b'a sɔrɔ an ka sun dɔw bɛ yen an b'o sɛbɛn banabaatɔ kunna a tɛ banabaatɔ bali ji minni na waati ni waati donc o fana ye danfara ye min bɛ dɔgɔtɔrɔya sun ani sunkalo ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ adamaden farikolo n'a y'a yɛrɛ minɛ ka bɔ heure 8 dumuni na dɔrɔn farikolo bɛ bila sun lahalaya kɔnɔ o kɔrɔ o de kama i b'a ye tuma dɔ la a bɛ fɔ banabaatɔ ye sini i ka taa jolita la n'i bɛ taa jolita la i kana dumuni kɛ i kana ji min laɲini ye jumɛn ye farikolo ka bila lahalaya la lahalaya min b'a to ni dɔgɔtɔrɔ bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ joli la a ka taa kibaruya sɔrɔ a kɔnɔ kibaruya min ye joli yɛrɛ kibaruya yɛrɛ donc o la an bɛ min fɔ o de ye danfara bɛ sun dɔgɔtɔrɔ ka sun ni ɲɔgɔn cɛ ani fɛn ani sunkalo ni ɲɔgɔn cɛ mais sunkalo sun ni alhamdulillah dɔgɔtɔrɔ taw b'o kɔnɔna na parce que a fana bɛ yɛrɛminɛ kɛ dumuni ni ji ma nka sunkalo ka laɲini ka bon ka tɛmɛ o bɛɛ kan parce que a bɛ an yamaruya fana an ka nin fana makaran walasa an nin fana kana taa don Ala tana ma kow la inshallah o faamuyara an karamɔgɔ ɲininkali filanan bɛ boli fɛn min kan o de ye an b'a ye k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ ni sunkalo sera mɔgɔ caman de b'a yɛrɛ bɔ sun na ka sabu kɛ fɛnnin dɔw ye banaw la an bɛ fɛ k'a dɔn bana jumɛn yɛrɛ de bɛ yen n'a sabatira k'a bɛ hadamaden na n'a bɛ se k'i bɔ sun na k'a fɔ ko wallahi Sheikh Ahmed i ka kuma in ka ɲi parce que o de kama ne yɛrɛ ye min faamu n b'a fɔ n ka kumaw la ka caya n ko tiɲɛ yɛrɛ la kuranɛ b'a jira an na ko Ala de ye adamaden da an ka sirifukɛ bɔra k'a fɔ ko mɔgɔ fɛn fɛn ye dɔɔni kɛ fɛn dɔw bɛ i tɛ sig'a la Ala ko la i b'a ye k'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala n'a ye adamaden da a tɛ fɛn yamaruya ye fɛn min bɛ ni hɛrɛ tɛ ni hɛrɛ t'a la ye Ala ta'ala ye adamaden da Ala b'a dɔn fana ko adamaden bɛɛ tɛ se ka sun quoi o de kama Allah subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar les gens parmi vous qui sont malades mɔgɔ minnu b'aw cɛla maa minnu bɛ yen n'u man kɛnɛ walima u bɛ taama sira dɔ fɛ Allah subhanahu wa ta'ala ko fa'iddatun min ayyamin ukhar o ka sun bila waati wɛrɛ la donc o b'a yira k'a fɔ silamɛya yɛrɛ Ala ye
min a b'a dɔn banabaatɔ dɔw bɛ yen u tɛ se ka sun donc o banabaatɔ ninnu na bakuruba la n'an bɛ se k'an da don a la a fɔlɔfɔlɔ ye n'an ye a tali kɛ banabaatɔ minnu bɛ yen ni bana b'u la bana min ye aigu ye an b'a fɔ min ma pathologie aiguë maladie aiguë o ka ca an fɛ yan jamana kɔnɔ o maladie aiguë dɔ ye jumɛn ye palu bɛ se k'o kɛ typhoïde bɛ se k'o kɛ o ye bana ye min bɛ cun sisan mais a bɛ furakɛ kɔfɛ a bɛ tɛmɛ donc o ye pathologie aiguë ye donc maa min bɛ yen ni palu b'a la typhoïde b'a la an ka jamana in kɔnɔ ni a sera fo fari kalayara fo ka fɔnɔ ni fɛnw bɔ a la a kanunen don a tigilamɔgɔ kana sun ka sababuya kɛ fɔnɔ ninnu bɛ kɛ sababu ye ka fari de bɔ ji bɔ fari la o bɛ kɛ sababu ye ka farikolo lafu o kɔfɛ fana a bɛna fura minnu fana ta o fura ninnu danfara a bɛ taa heure 8 ɲɔgɔnna na donc i b'a ye heure 8 ale bɛ yɛrɛ minɛ suguri min na ka taa se suntigɛ ma o heure 8 o ka jan heure 8 ma donc o kama o ye bana ye bana minnu bɛ yen ni a bɛ mɔgɔ min na a kanunen don i kana sun a waati la fo ka furakɛli kɛ ka ban a filanan ye min ye o ye bana minnu an b'a fɔ o ma ko pathologie chronique bana minnu bɛ yen n'u bɛ mɛn adamaden farikolo nɔfɛ waati jan kɔnɔna na o bana dɔw ye jumɛn ye min ka ca an fɛ yan ka caya mɔgɔw b'a fɔ min ma furudimi a b'a fɔ a ma estomac k'a sɔrɔ estomac ye furu de ye furu bɛ bɛɛ la a bɛɛ b'a fɔ estomac o ye furu de ye furu bɛ bɛɛ la mais anw fɛ dɔgɔtɔrɔya terme kɔnɔ an b'a fɔ ulcère gastrique mais tuma dɔw la fana dɔw b'a ni indigestion dɔw ɲagami ɲɔgɔn na parce que dɔw kɔnɔw bɛ funu kɔnɔw bɛ ballonner donc mɔgɔw b'a di estomac ɲagami ka sɔrɔ a fana dɔw bana dɔw b'a damana donc o furudimi min filɛ nin ye joli de bɛ bɔ furu kan o joli min bɛ bɔ furu kan tuma dɔw la dɔw furu bɛ bɔsi dɔɔni tuma dɔw la dɔw ka furu bɔsili bɛ kɛ joli yɛrɛ yɛrɛ donc minnu ta bɔsilen don dɔɔni dɔgɔtɔrɔ b'a jateminɛ gastrologue a b'a jateminɛ k'ale karisa e ka furudimi bɛ cogo min na a tɛ se k'i bali sun na donc ne bɛ fura dɔw sɛbɛn i kunna an b'a fɔ minnu ma inhibiteur de proton ani antiacide fura dɔw don mun bɛ furudimibatɔ dɛmɛ hali n'a bɛ sun na a farikolo ka se ka sun kɔnɔbara ka se ka se sun kɔrɔ donc o kɔfɛ a bɛ se k'a ye fana karisa e ka furudimi ka jugu tiɲɛ yɛrɛ la e ka furudimi ka jugu ka bɛn n'o ye an b'a fɔ min ma ulcère actif ni e sunna kɔngɔ muɲuni a bɛ kɛ sababu ye ka joli in juguya fo ka se hakɛ ma tuma dɔ la a bɛ se ka degun lase furu ma donc o la dɔgɔtɔrɔ b'a fɔ karisa e ka furudimi bɛ niveau min na e tɛ se ka sun donc o ye bana dɔ ye bana min fana bɛ yen ni a ka ca anw fɛ yan ni a bɛ kɛ ka caya ni mɔgɔ dɔw n'a bɛ mɔgɔ caman na a filanan ye min ye o ye maa minnu bɛ yen ni Alahu taala lajarabi ni jabɛti bana ye sukaro bana o fana ye bana ye min bɛ mɛn adamaden farikolo nɔfɛ jabɛti suguya ka ca mais a type dɔ min bɛ yen n'a b'a fɔ ma type 1 dɔgɔtɔrɔw fɛ ka caya u b'a fɔ ko banabaatɔ minnu bɛ yen ni type 1 b'u la u k'u yɛrɛ ma janya ka bɔ sun na parce que u farikolo mago bɛ waati bɛɛ pikiri dɔ la a bɛ fɔ min ma insuline olu ta furakisɛ dɔrɔn t'a ɲɛnabɔ o insuline dun problème ye min ye a bɛ sukaro jigin kosɛbɛ donc faratiba bɛ mɔgɔ dɔw ka sun na n'u y'o kɛ a bɛ kɛ sababu ye k'u ka sukaro jigin dɔgɔtɔrɔ dun bɛ siran sukaro jigin ɲɛ ka tɛmɛ sukaro jɛlen kan donc o la type 1 mɔgɔw a ka ca dɔgɔtɔrɔ b'a fɔ ye karisa e k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ sun na mais type 2 la olu bɛ taa jamakulu fila type 2 jamakulu fɔlɔ olu bɛ jate diabète de type 2 minnu bɛ n'u ka sukaro équilibrelen don n'u ka sukaro basigilen don dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ olu tigilamɔgɔ ye karisa e ka sukaro basigilen don cogo min na e bɛ se ka sun diabète b'i la i bɛ se ka sun donc i bɛ sun nka suguri la i bɛ hakili to nin dumuni ninnu na suntigɛ fana na i bɛ hakili to nin na tile kɔnɔna na i bɛ hakili to nin na donc dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ b'a suit a nɔfɛ walasa a ka se ka sun ka ɲɛ maintenant groupe filanan o ye type 2 minnu bɛ yen n'u ka diabète sukaro équilibrelen tɛ donc farati b'olu ta la parce que tuma dɔ la n'u m'u kɔlɔsi u ka sukaro bɛ se ka bali ka jigin kojugu donc bali ka jigini dun bɛ se ka na ni kɔlɔlɔba de ye min bɛ se ka na ni perte de connaissance ye f'a dɔw bɛ se ka kɛ fatuli ye donc sukaro bana ninnu dɔw bɛ yen olu fana bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔw b'a fɔ banabaatɔ dɔw ma k'u kana sun bana wɛrɛ fana bɛ yen an b'a fɔ min ma intolérance comme insuffisance rénale o ye bana min ye min bɛ tali kɛ adamaden rein na rein ninnu minnu bɛ adamaden farikolo la o de b'a to i bɛ se ka ji yɛlɛma ni ji min ji bɛ yɛlɛma hali fura minnu bɛ yen n'an b'u dun fura ninnu rein de b'a to fura ninnu bɛ se ka yɛlɛma ka ɲɛ yɛlɛma cogo ɲuman na donc o rein ninnu ni lafu b'u la dɔgɔtɔrɔw b'a ye k'a fɔ attention karisa e ka rein bana bɛ cogo min na e tɛ se ka sun parce que e tɛ se ka sabali ji min baliya kɔrɔ e tɛ se ka sabali dumuni kɔrɔ dumuni dun baliya kɔrɔ donc rein bana min bɛ mɔgɔ na cogo min na dɔgɔtɔrɔ b'a fɔ e fana k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ o sunna dɔw fana bɛ cardiopathie dusukun bana u ka cardiopathie bɛ niveau dɔ la n'u sunna o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ degun ye min bɛ se k'u ka sun ka dankari u la nka i b'a ye lahalaya wɛrɛ fana bɛ yen min tɛ ninnu fisi ye n'o ye musokɔnɔmaw ni muso minnu bɛ sin di la muso kɔnɔmaw ni muso minnu bɛ sin dɔgɔtɔrɔw fɛ yen contre-indication absolue tɛ yen k'a fɔ ko musokɔnɔma ma k'a tɛ sun o tɛ yen walima k'a fɔ muso min bɛ sin di a ma k'a tɛ sun o fana tɛ yen jateminɛ de bɛ kɛ
ka sababu kɛ kɔnɔmaya ye sigiyɔrɔma 3 ye premier trimestre deuxième trimestre troisième trimestre mais muso farikolo lahalaya kama u ka kɔnɔmaya tɛmɛcogow tɛ kelen ye muso dɔw ka kɔnɔmaya daminɛ de ka gɛlɛn i b'a sɔrɔ u ka fɔnɔ ka ca u ka fɛnw ka ca kɔnɔmaya daminɛ la donc n'u ka ca a bɛ f'u ye karisa komi e ta b'o cogoya la sun bɛ gɛlɛya i ma parce que e ka fɔnɔ min bɛ kɛ ka caya o bɛ se ka kɛ sababu ye ka farikolo lafu den dun bɛ dilan kalo 3 fɔlɔ de la donc a bɛ fɔ karisa e k'i sen bɔ a la ni muso min b'a dɔn tuma dɔ la alhamdulillah ale ka kɔnɔmaya kalo 3 fɔlɔ baasi foyi tɛ ale la wala ale bɛ se k'a ka sun kɛ dɔgɔtɔrɔ b'a tɔbɔtɔ k'a jateminɛ a bolo a b'a ka sun kɛ k'a sɔrɔ a ma dan bakari a ka kɛnɛya la kalo 3 filanan fana o bɛ cogoya la muso min bɛ yen n'i ka réaction bɛ yen o cogoya kelen na sabanan fana bɛ ten donc dɔgɔtɔrɔ de bɛ jateminɛ kɛ ka bɔ muso ka kɛnɛya ani a yɛrɛ farikolo ka lahalaya hali n'o y'a sɔrɔ bana wɛrɛw fana b'a la min ni kɔnɔmaya tɛ kelen ye ani n'o y'a sɔrɔ den min fana b'a kɔnɔ n'o den ka kɛnɛya makarani bɛ sira min ta donc dɔgɔtɔrɔ b'olu jateminɛ ka sɔrɔ k'a fɔ karisa e ye muso kɔnɔma min e man ka sun karisa e ka kɔnɔmaya yɔrɔ min na e bɛ se ka sun dɔgɔtɔrɔ ni muso kɔnɔma b'o jateminɛ o cogoya kelen de don muso min fana bɛ sin di den ma ni muso min bɛ sin di den ma ala ye muso dɔw kɛ o cogoya min na n'u dancogo la n'u tɛ ka dumuni kɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ sin bɛ ja o kama den tɛ sin sɔrɔ ka ɲɛ donc o la a bɛ fɔ ye karisa silamɛya yɛrɛ ye bɔda kɛ Ibn Abbas radiyallahu anhuma a ye bɔda ko la hadisa jɛlen na min dɔn donc o b'a yira na k'a fɔ o muso min bɛ yen ni a bɛ siran a den kana sin sɔrɔ parce que dɔgɔtɔrɔw fɛ yen kalo 6 fɔlɔ den ka sin min na o jɔyɔrɔ ka bon kojugu den ma donc a bɛ fɔ a tigilamɔgɔ ye karisa pour que den kana tɔɔrɔ sɔrɔ e k'i sen bɔ sun in na fo ka taa waati wɛrɛ se i ka se k'i yɛrɛ nafa ka bɔ a la donc an bɛ min fɔ o de ye musokɔnɔmaw ni muso minnu bɛ sin di olu ka lahalaya bɛ segin ka taa u n'u ka dɔgɔtɔrɔ ani olu yɛrɛ ka kɛnɛya de ma o fana kana décision ta u yɛrɛ ma ten muso caman bɛ yen ni olu kɔnɔma don o man ca dɛ voilà caman bɛ yen fɛn yan kɔni kɛra laada ye a kɛra laada ye sin na a tɛ se dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la a tɛ se dɔgɔtɔrɔso la a t'a ɲɛɲini yɛrɛ dɔw t'a ɲɛɲini dɔw b'u sen bɔ a la donc Cheikh Ahmad nin tun ye bana damadɔni bɛ yen bana wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ cancer banaw ani bana wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ bana psychologique minnu bɛ juguya adamaden hakili la silamɛya yɛrɛ y'o bin ka bɔ mɔgɔ kan maa minnu bɛ yen ni problème psychiatrique b'a la o tigilamɔgɔ fana tɛ se ka sun mais bana wɛrɛw bɛ yen hépatite bana foie banaw minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ ninnu caman bɛ yen a ka gɛlɛn a tigilamɔgɔ ka sun matarafa ka tila ka o furakɛliw yɛrɛ ka se ka olu fana matarafa ka ɲɛ inchallah ni nafa ka bon kojugu sabula faamuya caman bɛ sɔrɔ hali furaw yɛrɛ tata i ye waati minnu fɔ a la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an bɛ waati min kɛ sun na a ka gɛlɛn u bɛ don ɲɔgɔn na kosɛbɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn hali sisan an bɛna ɲininkaliw kɔnɔna na kira ka kuma dɔ bɛ sallallahu alaihi wasallam ko sumu tasihu a ye sun aw bɛ kɛnɛya sun yɛrɛ a jɔyɔrɔ jumɛn bɛ adamadenya yɛrɛ kɛnɛya la wallahi Cheikh Ahmad ni ɲininkali in bɛ mɔgɔ dabali ban parce que pour que k'a dɔn ko ni ɲininkali nafa b'a la f'i k'a dɔn ala ye adamaden farikolo labɛn cogo min na adamaden bɛ lamaga minnu kɛ an bɛ tagama minnu kɛ an bɛ kuma minnu kɛ an bɛ lamaga fɛn fɛn kɛ an mago bɛ fɛn dɔ de la dɔgɔtɔrɔya la a bɛ fɔ min ma ko calorie o calorie ninnu ye énergie de ye min bɛ adamaden farikolo a bɛna fɔ moto essence ani mobili essence avion ka kérosène fanga de don adamaden bɛ fanga ta yɔrɔ min na adamaden b'a ka fanga ta dumunifɛnw ni minmafɛnw na fɛn belebeleba 3 la a fɔlɔfɔlɔ an b'a fɔ ma ko lipide a filanan an b'a fɔ min ma ko glucide a sabanan an b'a fɔ min ma protéine dɔw yɛrɛw bɛ yen minéraux ni fɛn wɛrɛw mais ni fɛn belebeleba 3 ni adamaden ye a sɔrɔ dumuni sira fɛ ani minfɛn sira fɛ farikolo bɛ kabako min kɛ o de ye farikolo n'a tigi ye dumuni kɛ a ye ji min sisan farikolo bɛ nin fɛn belebeleba 3 a bɛ tali kɛ a mago bɛ min na a yɛrɛ b'o ta ka farikolo tɔ bɛɛ servir a mago tɛ min na a bɛ se k'o ta ka taa réserve dayɛlɛ magasin a bɛ taa bien kan réserve dayɛlɛ au niveau du foie a bɛ taa sukaro réserve dɔ dayɛlɛ i n'a fɔ magasin ka dayɛlɛ bien kan ka dayɛlɛ tissu kan ka dayɛlɛ farikolo tɔ kan n'a ye réserve ni magasin ninnu dayɛlɛ ka bila yen o kɔfɛ a b'i sigi ni don min na ni ala nana latigɛ k'a tigilamɔgɔ bɛ sun na a tɛ ka ji min a tɛ ka dumuni kɛ a tigilamɔgɔ mɛnna heure 8 tɛmɛna heure 9 tɛmɛna a tigi ka dumuni kɛ farikolo bɛ se k'a fɔ karisa tɛ ka na dumuni a tɛ na dumuni donc ne tɛ ka réserve fɛngɛ sɔrɔ donc farikolo yɛrɛ bɛ min kɛ a bɛ segin ka taa ka magasinw ma a yɛrɛ ye magasin minnu datugu a yɛrɛ bɛ taa u dayɛlɛ biɲɛ sanfɛ an b'a fɔ de ma néoglycogénèse ka sukaro dilan kura ye farikolo yɛrɛ de bɛ a ye sukaro min mara a b'o labɔ k'o dilan kura ye k'a yɛlɛma k'a bila joli la walasa tigilamɔgɔ ka lamagaw n'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ normalement
subhanallah fatabarakallahu ahsanul khaliqin wallahi Sheikh Ahmed abi adamadin dabali bandi ni bebe ke ana antimiri halanta jorala ata nyininga ata nyina fianga deme fu farkulo yebe nin kayirema ori ka yebe tumodola kongo bekana me wati dola min nyina ko abeteme farkulo yebe ko joni ko yego o chama beke ana sungolola donc oye anga se ka don mi meke donc anafa o de binana to si san nafa o be famu parce que farkulo bo bara min ke Sheikh Ahmed abato tulu do be adamadin farkulo la nabi mo degun kosobe nabi tension bato segen kosobe no ba fama ko cholesterol o cholesterol tuli sumbe ke sobe ko tuli ka a ban farkulo la pepepe Sheikh Ahmed o ya nafa doy wallahi wa nafa doy anafa flana mi Sheikh Ahmed sumbe ke saube ka adamadin système immunitaire farkulo ka cellule do be munu ka bara benene ka bana kumbe donc o cellule immunitaire nu sumbe ke saube ka fanga duma ka fanga di cellule ma munu be bana kumbe o kama scientifique bado be asiatique do professeur bado do ay recherche ke sunkan sun nafa fa e sungolo ere taddo akono fa ere kala ka recherche wora o ke ala kira alayhi salam ka sungolo nuka clé kalo kono clé sabasun tenani alamsa anana jatebene mi conclusion mi tire anana e ka fo mamin be sunka chaya a farkulo be bana kumbe jona ka teme mamin te sunka Allahu akbar alika recherche la nana boka mami be sunga chaya a farkulo be bana kumbe ateme mami te sunga aya tune hakli jigna hadisa do Sheikh Ahmed alayhi alayhi salam misra tumamna lettre ci misra Egypte masakema Egypte masakay kado do bla kana di alakrama sallallahu o kado cela docteur tumbala Allahu akbar kira alayhi salam ay kado to mine ay docteur la sigi o kama ko ala ka ci de amma famu docteur la sigi muna ako parce que ni nga sabu nga bana mancha parce que ante dumuni ke kafa Allahu akbar Sheikh Ahmed ja anga banaw chama be soro o fewndi la dansa ko dumuni ke nuna ja sumbe ke sobe yi ka se ka konobara yi anga appareil digestif o fana na fa doye ka se ka lafiya di konobara yi ma wala sa kenya ka se ka soro konobara adamadin bulu i farkulo la Allahu akbar o ya na fa doye ana fa do fana jume abi le système nerveux central la abi farkulo a kulo zeme abu na fa kosobe anya na favore mi docteur wa fo fendo mako stress oxydatif stress oxydatif e mami ibero to modolo adama din dusube chien ibe idusube chien ibe farkulo be kala ala dola dusu chien munu man adama din soro avec ça we fendo de be yere ke adama din farkulo la amba fo mi ma radical libre o radical libre nu de be nani adama din stressé maintenant stress oxydatif mi fleni no be ke adama din na sumbe ke sobe ko stress oxydatif ko o kele donc sou antioxydant Odi kama docteur ba fo que la meilleure thérapie pour le corps c'est le jeûne. Ko ni furakeli be mimbe adamadin farkolo furake ka ke furakeli dafale ko tienra la ko sundu sunya dafale Allahu akbar abi adamadin farkolo furake ka sababu ke nafa bade bala adamadin ka donc Sheikh Ahmed dun tuye nafa damadon dron anya da domina insha Allah ko ka chama to ambi fo halisi saki wala yimando ame ko temeni inigaluye o kuma kono anda sira dumni koma yalma sumbakato suguri wati akana ka dumuni ka cogodi akana ka base dumuni jumen kan sun tigalen fana kɔfɛ ka taa fo nafila sarula an kana ka dumuni kɛ cogodi min b'a to kɛnɛya an bɛ se k'o sɔrɔ alhamdulillah mashallah Sheikh Ahmed ɲininkali kaɲi parce que sunkalo a kɛ sababu ye ka maa kɛnɛya mais i b'a sɔrɔ maa caman bɛ yen sunkalo sababuya kama u bɛ bana un cousin dɔgɔnɔ ninnu ni ma u bilasira dɔrɔn u t'a bɛɛ ɲagami ka taa bɛɛ ɲagami parce que dumuni mɔna dumuni ye dɔrɔn olu ka to in u t'a to in fɛn foyi ye Sheikh Ahmed pour que a ka faamu dumuni an b'a daminɛ suguri la fɔlɔ suguri ale de ye sunbatɔ ka dumuni jɔyɔrɔ fɔlɔ ye min nafa ka bon kosɛbɛ suguri alakira alayhi salam a ko an ka suguri dun ko barika b'a la a tilala k'an yamaruya an ka suguri yakaruya donc suguri dunni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka yakaruya fana bon nin bɛ bɛn ni dɔgɔtɔrɔw fana ka yamaruya kan kelen ye k'a fɔ sunbatɔ ka suguri a kan k'a jija a k'a dun wa a k'a yakaruya
suntigɛ suntigɛ de kan ka teliya fɛn suguri bɛ yakaruya walasa yɛrɛminɛ waati ka dɔgɔya ni yɛrɛminɛ waati dɔgɔyara farikolo bɛ nafa sɔrɔ o de la o kɔfɛ suguri ale kan ka concentrer dumuni damadɔni de kan dumuni minnu bɛ yen ni sukaro b'a kɔnɔ sukaro min bɛ yen ni dɔgɔtɔrɔ b'a fɔ a ma ko sucrelan sukaro min bɛ bɔ farikolo kɔnɔ dɔɔni ni farikolo mago bɛ na s'a ma tile journée tɔ bɛɛ la parce que Cheikh Ahmed dɔgɔtɔrɔw fɛ yen hali n'an tɛ sunkalo la farikolo mago bɛ dumuni fɔlɔ min na min bɛ nafa kɛ o ye daraka de i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ sɔn daraka dun ma mɔgɔ caman b'a fɔ ne ka daraka dun tɛ ten ne ka daraka dun tɛ ten ne kɔni tiɲɛna alors que daraka de nafa ka bon farikolo kan ka tɛmɛ tilela kan ka tɛmɛ surafana kan mais maa caman b'i sen bɔ daraka ko la dɔw yɛrɛ ta b'u ta kɛ sunɔgɔ de ye fo midi ni midi mana se u bɛ wuli ka dumuni kɛ donc daraka bɛ yɛlɛma ka kɛ tilelafana ye donc tilelafana bɛ taa dun fo 16h 17h alors que daraka de jɔyɔrɔ ka bon o cogoya kelen fana na sunbatɔ fana ka suguri de jɔyɔrɔ ka bon a farikolo la ka tɛmɛ dumuni tɔ kan donc a ka dumuni a kan ka kɛ dumuni ye min sukaro bɛ mɛ sukaro an b'a fɔ min ma sucrelan sukaro ye sukuri fila de sucrelan ani sucre rapide sucrelan o bɛ sɔrɔ dumuni minnu na olu de kan ka dun suguri la ka caya o dumuni dɔ ye jumɛn ye an bɛ kini min dun kini kelen kelen Cheikh Ahmed an bɛ kini kelen kelen min dun ka suguri kɛ kini ye o bɛ farikolo nafa kosɛbɛ ka kini dun suguri la a bɛ farikolo nafa kosɛbɛ parce que sukaro min bɛ kini na a bɛ bɔ tile journée kɔnɔ dɔɔni farikolo bɛ nafa n'a ye a tɛ gɛlɛya foyi sɔrɔ o sukaro sɔrɔli la o cogoya kelen fana na an bɛ fɛn minnu dun n'o dɔ ye hali dɔgɔnɔw ka dumuni to fana nafa ka bon ale fana sukaro de b'a la min fana bɛ bɔ dɔɔni farikolo la o cogoya kelen fana na an bɛ spaghetti minnu dun spaghetti fana suguri la ale fana sukaro b'a kɔnɔ min bɛ bɔ farikolo kɔnɔ dɔɔni suguri la o cogoya kelen fana na an bɛ fɛn minnu dun comment dire la nɔnɔ ninnu fana bɛ se ka dun suguri la olu fana tɛ baasi ye sɛfan ninnu fana bɛ se ka dun olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka farikolo nafa suguri la maintenant suguri fana na fɛn min bɛ se ka farikolo nafa o dɔ ye buru ye buru fana sukaro de bɛ bɔ ale la min fana bɛ mɛn farikolo nɔfɛ dɔɔni i m'a ye maintenant minnu bɛ yen ni yiriden na n'an bɛ fɛ k'o ta yiriden minnu bɛ yen ni ji b'u la parce que suguri la i kan ka dumunifɛn dun min fana ji mafɛn ka ca o dɔ ye jumɛn ye zɛrɛn filɛ nin ye ji min bɛ zɛrɛn na a bɛ farikolo nafa kosɛbɛ o cogoya kelen fana na Cheikh Ahmed suguri walasa an kana tɔɔrɔ sɔrɔ a la fɛn damadɔni bɛ yen an man k'olu dun fɛn minnu bɛ yen n'a kɔgɔ ka ca ni dumuni kɔgɔ cayara suguri la n'a kɔgɔ cayara suguri la kojugu dɔrɔn kɔgɔ caman bɛna kɛ sababu ye ka adamaden farikolo jiw de sama an b'a fɔ min ma déshydratation a bɛ déshydratation de kɛ adamaden na bon sunbatɔ dun mago bɛ fɛn fɔlɔ min na o ye ji de bon n'i nana fɛn min bɛ kɛ sababu ye ka kɔgɔ ka ca k'a bɛ i ka farikolo ji sama o tɛ sunbatɔ ma hɛrɛ donc an ma yɔrɔ ma janya ka bɔ fɛn na min o b'an bila o la o cogoya kelen fana fɛn min b'an bila dumuni fɛn b'an bila sugunɛkɛ la ka caya an k'an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ o la o la maa dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ thé ani Nescafé café noir o b'olu ka sugunɛkɛ caya donc maa min bɛ yen n'i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la thé ani Nescafé a b'i bila sugunɛkɛ la ka caya i b'i jija sun suguri la i k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ a la parce que fɛn o fɛn b'i bila sugunɛkɛ la ka caya o bɛ kɛ sababu ye farikolo ji de bɛ bɔ k'i sɛgɛn a kɔnɔna na a b'i sɛgɛn a kɔnɔna na donc i b'i yɔrɔ ma janya ka bɔ o la ka caya a ka ca Ala fɛ ni maa min ye ninnu matarafa Cheikh Ahmed a ka ca Ala fɛ i ka suguri la alhamdulillah i bɛ nafa sɔrɔ i b'i ka jimafɛnw fana min i bɛ lafiya sɔrɔ maintenant n'an bɔra suguri la an bɛ boli ka taa min na o ye suntigɛ suntigɛ fana ye suguri contraire ye suguri bɛ yakaruya mais suntigɛ bɛ teliya suntigɛ bɛ teliya donc o la n'an kan ka suntigɛ teliya waati n'an bɛ circulation na an ka jija an ka suntigɛ teliya parce que dɔw bɛ yen u tɛ suntigɛ teliya kulubalaka dɔw bɛ yen n'a fɔra ko sun tigɛra dɔrɔn olu b'a fɔ olu bolo cɛya de don u bɛ to circulation na fo ka taa se so olu sera so waati min na u b'a tigɛ alors que n'u tora k'a tigɛ sira la o de nafa ka bon farikolo yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ o de la sun bɛ tigɛ ni dumuni mun ye dumuni minnu bɛ yen ni sukaro teliman b'olu la sucre rapide suguri ta ye sucre lent mais suntigɛ ta o ye sucre rapide de o de kama a bɛ an danganiya k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la silamɛya ye tiɲɛ
parce que alakira alayhi salam ay sabatira ka be sun tigɛ ni fɛn min ye o de ye tamaro ye ani ji. Bon nin dun dɔgɔtɔrɔ bɛ nin fila de sabati k'a fɔ fɛn o fɛn ye sukaro telima ye i ka se k'o dun o kɔrɔ ye jumɛn ye tamaro i bɛ se k'o dun suntigɛ la i bɛ se ka yiridenw dun namasa lenburu yiriden ninnu kan ka dun suntigɛ la walasa ka se ka farikolo nafa adamaden kɔngɔtɔ n'a mana yiriden dun farikolo bɛ nafa sɔrɔ o de la ka tɛmɛ a kɔnɔ falen kan. O de la bana indigestion dɔ bɛ an caman na Mali la yan a sababu ye jumɛn ye maa caman bɛ namasa dun dumuni kɛlen kɔ. U b'a fɔ ko dessert. Voilà ko dessert. Alors que o ye fili de. Wallahi Cheikh Ahmed. Dumuni kɛlen kɔfɛ de o fɛn ninnu bɛna di an ma k'a ka dun k'a bɛ dumuni jigin. K'a bɛ dumuni jigin. A dun tɛ dumuni jigin. A b'a yɛrɛ de parce que mun de bɛ kɛ n'an ye namasa dun kini dunnen kɔ an ka dumuni girimanw dunnen kɔ namasa mana na bila o sanfɛ kɔnɔbara la namasa in yanni kɔnɔbara kana se namasa in ma k'a bɛ tila malo ninnu na kana se namasa in ma namasa in bɛ toli de. N'a tolila a bɛ gazi de wuli kɔnɔbara kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye acidité ni fɛn caman bɛ kɛ adamaden kɔnɔbara kɔnɔna na donc o de kama yiriden dun ni dumuni kɔfɛ farikolo tɛ nafa sɔrɔ a la. Farikolo bɛ nafa sɔrɔ yiriden na waati min na o ye waati min na ni fɛn tɛ kɔnɔbara kɔnɔ. N'i ye dumuni daminɛ ni yiriden ye yiriden dun alhamdulillah farikolo de bɛ kɔrɔtan wala sukaro min bɛ yiriden na farikolo b'o sama ka bɔ a la fructose de b'a la a b'o sama ka bɔ a la ka sin k'o yɛrɛkɛ ten sucre rapide de don a ka teli i mana a dun dɔrɔn a bɛ teliya ka taa farikolo la. O kɔfɛ ni Ala y'a latigɛ k'an ye sun tigɛ n'o ye jimafɛn minnu bɛ an bɛ ji min ji gansan mini k'a sɔrɔ a ma suma a ma kɛ kalama ye ji yɛrɛ gansan mini o de ka ɲi farikolo ma kosɛbɛ ka ji gansan min ji nafaba de b'a la farikolo la parce que tile kɔnɔna na an déshydraté la maintenant tiɲɛ don an fɛ yan jisuma ka di maaw ye ji kalama fana ka di maaw ye bon nin fila bɛɛ fana problème b'a la. A fila bɛɛ ji kalamanba in parce que ne ye min jateminɛ an fɛ yan Mali la an bɛ kengeleba kalamanba min kengeleba ninnu i b'a sɔrɔ nɛn yɛrɛ tɛ se ka sabali kengeleba in kalaya kɔrɔ bon nɛn ma sabali fɛn o fɛn kalaya kɔrɔ kɔnɔbara tɛ sabali o kalaya kɔrɔ. A ma ɲi kɔnɔbara ma. Nɛn ma sabali fɛn o fɛn sumaya kɔrɔ kɔnɔbara tɛ se ka sabali o sumaya kɔrɔ. O de kama i b'a ye mɔgɔ dɔ fana bɛ jisuma da u da la k'a min fo kunkolo zɛmɛ b'u dimi u yɛrɛ bɛ sɔmi sɔrɔ ko kunkolo zɛmɛ bɛ k'u dimi tellement ji in ka suma donc o dun bɛ taa degun dɔ de lase kɔnɔbara ma parce que kɔnɔbara ye yɔrɔ kalaman de ye donc n'an bɛ ji min hali n'a bɛ kɛ jisuma ye a ka kɛ jisuma ye min bɛrɛ bɛnnen don min tɛ an degun kosɛbɛ n'a tɛ se ka kɔnɔbara fana degun kosɛbɛ o ye jimafɛn ye an bɛ minnu min an seko damayira la o kɔfɛ min ka ɲi Cheikh Ahmed ka ji mini tuntun ka ji mini i ka cuncun i ka ji dɔ min kɔfɛ waati dɔ i ka dɔ wɛrɛ min waati wɛrɛ n'i selila ka ban i ka dɔ wɛrɛ min mais k'i jifilen ta k'i kɔnɔbara fa siɲɛ kelen k'a fɔ k'i bɛ tile journée ji bɛɛ mɔnɛ bɔ waati kelen a bɛ degun lase mɔgɔ ma a b'i farikolo lahalaya bɛɛ falen donc o la an b'an hakili to o la o kɔfɛ fana an b'an hakili to min na n'an selila ka ban ni mɔgɔ min se b'a ye a bɛ légumes dun légumes ye tomati ninnu ni fɛn minnu salati ninnu ni karɔti ninnu olu ye légumes ye mɔgɔ min bɛ se i b'o dun waati ninnu na o kɔfɛ n'i ye selila i ye safo seli k'i ka nafilaw seli i bɛ sɔrɔ ka na i ka dumuni giriman dun o la an bɛ ladilikan min di mɔgɔw ma dɔrɔn dɔw fana bɛ surafana de dunni to yen fo da waati bon ni surafana nana to fo da waati mun de bɛ kɛ surafana bɛ na to da waati surafana bɛ dun kɔnɔbara tɛ na baara kɛ ka se ka dumuni yɛlɛma ka ɲɛ dumuni bɛ na toli a bɛ funu an bɛ wuli suguri la k'an bɛna suguri dun o y'a sɔrɔ kɔnɔbara fununen don dumuni an ɲɛ b'a la mais place tɛ yen donc tuma dɔ la an tɛ se ka bɛrɛ dun suguri la donc i b'a sɔrɔ an bɛ fɛn dɔ don an da kɔnɔ dɔrɔn an bɛ tɛmɛ ten ou bien an tɛ suguri yɛrɛ dun donc olu bɛɛ lajɛlen ye degun ye minnu bɛ yen n'u bɛ se ka sunbatɔ sɛgɛn a ka dumuni kɔnɔna na an bɛ Alahu taala deli Ala k'an bɛɛ sɔrɔ. Mayiga an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn nin walawalali ninnu na an bɛna ɲininkali min na i da kun tura la n'o de ye an balaka muso kɔnɔma ka taa se muso min bɛ sindi la olu lahaliya jumɛn min bɛ se k'a to faamuyaw ka sɔrɔ a ye sisan muso kɔnɔma ka a yɛrɛ ye k'a fɔ ko n tɛ sun en même temps min fana bɛ sindi la o k'a dɔn k'a fɔ ko sindi fana
ni lahalaya ni la n b'a kɔnɔna na ka se ka sun bila. Très bien, i n'a fɔ n y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min na an b'a ɲini an balakaw fɛ dɔrɔn n'u ye muso kɔnɔmanw ye u ka taa dɔgɔtɔrɔw fɛ yen olu dɔgɔtɔrɔw k'a lajɛ ɲɔgɔn bolo kibaruya fɔlɔ o y'u yɛrɛ ta ye muso kɔnɔman bɛɛ de b'a yɛrɛ farikolo dɔn dɔgɔtɔrɔ t'o dɔn muso min bɛ sin di a den ma ale de b'a yɛrɛ farikolo dɔn dɔgɔtɔrɔ t'o dɔn donc bɛɛ b'i ka kunnafoni dɔn i ka se dɔgɔtɔrɔ ma n'i ka kunnafoni ɲuman ye i b'o fɔ dɔgɔtɔrɔ ye o kɔfɛ an y'a fɔ cogo min na muso kɔnɔman dɔw bɛ yen u ka kalo saba fɔlɔ la i b'a sɔrɔ u ka degun ka bon dɔw bɛ kalo saba filanan de la degun ka bon dɔw bɛ kalo saba sabanan de la degun ka bon a bɛ segin ka taa u yɛrɛ ka lahalaya bɛ degun sɔrɔ fɛn minnu na donc u b'u hakili to a la n'u tɛ se a kɔrɔla la u ni dɔgɔtɔrɔ bɛ kuma u b'u yɔrɔ janya ka bɔ a la walima n'o y'a sɔrɔ siran bɛ den de kan i y'a ye parce que dɔw bɛ yen u ka kɔnɔmaya dɔw la n'u sunna a bɛ degunba dɔ lase denw ma donc o tigilamɔgɔ fana u b'u hakili to denw ka lahalaya la u bɛ sun bila ka bɛn ni o ye mais ni maa min fana bɛ yen ni Ala y'a latigɛ e yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la e ka kɔnɔmaya saba tile saba kalo saba fɔlɔ kɔni e tɛ degun foyi sɔrɔ n'i bɛ se ka sun i b'i ka sun kɛ a tɛ baasi foyi lase den ma mais n'i y'a dɔn fana k'a fɔ tiɲɛ na degun b'a la i t'a to kalo wɛrɛw ta la i b'a kɛ silamɛya ye o nɔgɔya da kɛ muso min bɛ sin di fana o fana b'o lahalaya la n'an b'a f'u ye u k'u jija kɛrɛnkɛrɛnnenya i b'a sɔrɔ muso minnu bɛ yen n'u bɛ sin di ka ban san 1 san 2 den ye san 2 sɔrɔ ka ban Alahu taala yɛrɛ ko wa fisalihu fi amayn donc san 2 kɔni kɔfɛ i b'a sɔrɔ den ka sin min fɛn min bɛ sɔrɔ sin na o nafa yɛrɛ man bon den ma kosɛbɛ bilen parce que den bɛ dumuni wɛrɛw kɛ minnu bɛ den nafa donc o tigilamɔgɔ fana bɛ se k'u hakili to wɛrɛ la u k'u ka sun kɛ u kana sɔn ka ban ka sun kɛ den dɔrɔn kama parce que ni mɔgɔw y'a kɛ laada ye farati min b'a la Allah subhanahu wa ta'ala ye se d'i ma ka bato dɔ kɛ mais o se in i m'a minɛ ka bato kɛ farati fana b'o la dɛ o de kama Cheikh Ahmad bɛ profiter ka anw yɛrɛ ladi an dɔgɔtɔrɔ Cheikh Ahmad an k'a dɔn k'a fɔ masuliyaba de don muso ka na an ma walima banabaatɔ ka na an ma anw k'a fɔ banabaatɔ ma karisa kana sun masuliyaba don dɛ kun fɛ ten k'a sɔrɔ a ma sɛgɛsɛgɛli kɛ walima an k'a fɔ karisa banabaatɔ ma sun k'a sɔrɔ a ma sɛgɛsɛgɛli kɛ faratiba don dɛ parce que danaya dɔ de b'a to a tigi bɛ sun bila n'a fɔra ko dɔgɔtɔrɔ kɔni y'a fɔ o y'a bannen parce que a bɛ dɔgɔtɔrɔ bonya a dalen don dɔgɔtɔrɔ la bon ni dɔgɔtɔrɔ wulila k'a fɔ nɔgɔya ma karisa sun bila karisa sun o bɛ na ni degun caman ye donc o de kama an minnu ye dɔgɔtɔrɔ ye an ka sɛgɛsɛgɛli kɛ munna parce que lahara jɔ don Allah subhanahu wa ta'ala bɛna an ɲininka Ala bɛna an ɲininka masuliya in na Ala de y'a fɔ fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun a ye mɔgɔw ɲininka minnu t'a dɔn donc banabaatɔw nana anw ma ka anw ɲininka mais anw fana ka dan an ka dɔɔni hukumu kɔnɔna na ni maa min mago bɛ sɛgɛsɛgɛli la an ka sɛgɛsɛgɛli d'a ne ba tiɲɛna ne tɛ se ka f'i ka sun bila fɔlɔ fo ne ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ ne fa tiɲɛna ne tɛ se ka f'i ka sun bila fɔlɔ fo an ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ne ba n ye min jateminɛ tiɲɛna n ka adamaden fɛrɛ kɔfɛ ne kɔni bolo i k'i yɔrɔ ma jan i ka sun to yen ne ba ne kɔni bolo i bɛ se ka sun kɛ mais i b'i hakili to nin na dɔgɔtɔrɔw ka taasira kan ka kɛ nin ye walasa alabato in kana tiɲɛ maa dɔw bolo minnu kan ka kɛ walima an kana taa maa dɔ fana bila sun na min man ka sun olu fana fila bɛɛ lajɛlen ka faamu k'a fɔ nin bɛɛ kan ka hakili to nin na yɔrɔ la docteur an ka ɲininka laban bɛ boli fɛn min kan an b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ farikolo ɲɛnajɛw kɛ ni sunkalo yɛrɛ sera dɔw bɛ siran u b'a jɔ sunkalo kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ wa n'a tɛ dankari an ka kɛnɛya fana la. Ne ba Cheikh Ahmad o ka ɲi o farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ a ka ɲi farikolo ma a bɛ farikolo nafa maa o maa bɛ yen hali ni sunkalo tɛ na i bɛ se don o don miniti 30 i kan k'o kɛ tagama na 30 minutes de marche maa o maa b'o kɛ miniti 30 i b'a kɛ tagama na a bɛ farikolo nafa kosɛbɛ voilà k'a sɔrɔ i ma boli yɛrɛ i bɛ tagama dɔrɔn tagama yɛrɛ nafa ka bon farikolo ma kosɛbɛ maintenant o sport hukumu kɔnɔna na ladilikan bɛ taa sigiyɔrɔma 2 sigiyɔrɔma fɔlɔ o bɛ tali kɛ maa minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛya dɔrɔn kama minnu ka baara tɛ u bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛya kama donc an bɛ mun f'u ye sunkalo kɔnɔna na n'u bɛ se u ka farikolo ɲɛnajɛ to safo kɔfɛ parce que farikolo ɲɛnajɛ a mago bɛ adamaden farikolo ka énergie dɔ de dépenser a mago bɛ ji min bɛ farikolo la i ka se ka o de fana labɔ mais ni a tigilamɔgɔ ye farikolo ɲɛnajɛ in bila tile kɔnɔna na a bɛ dankari kosɛbɛ a ka kɛnɛya la
donc n'a bɛ se a k'a ka farikolo ɲɛnajɛ to safo kɔfɛ o b'a to hali a ye surafana min dun dumuni bɛ yɛlɛmali bɛ nɔgɔya a b'a ka dumuni kɛ o kɔfɛ a bɛ taa ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ n'o y'a sɔrɔ balontan de b'i bolo a bɛ taa ka balontan kɛ n'o y'a sɔrɔ tagama de b'i bolo i bɛ t'i ka tagama kɛ n'o y'a sɔrɔ boli de b'i bolo i bɛ taa kɛ safo selilen kɔfɛ farikolo bɛ lafiya o y'a sɔrɔ e yɛrɛ énergie b'i farikolo la degunba tɛ k'i kan n'a y'i diya i bɛ ji min i b'i ka fɛnw mɛn n'i sɛgɛnna i bɛ se k'i ka ji min o n'a ɲɔgɔnnaw voilà o ye ladilikan ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen ni olu b'a kɛ kɛnɛya kama mais ladilikan sigiyɔrɔma filanan o bɛ ɲɛsin maaw ma minnu ka baara ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ye minnu ka baara don les sportifs maa minnu bɛ sport kɛ kɛra balontanna ye a kɛra basket ye a kɛra sport fɛn o fɛn ye k'a dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ in ye a ka ɲi u ka baara dɔn nka silamɛya ye maa sun bin ka b'u kan maa caman bɛ yen n'u b'a kɔnɔna na u bɛ sun bila k'a fɔ ko parce que olu bɛ taa match la walasa u kana dɔn u k'a dɔn k'a fɔ silamɛya ma bin ka bɔ u kan u ka ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ yen u kan k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ sport min na o tɛ sun bin ka bɔ u kan kan k'o faamu mais silamɛya la i bɛ i ka fɛɛrɛw de tigɛ o fɛɛrɛ ye jumɛn ye maa minnu ka baara bɛnnen de farikolo ɲɛnajɛ ma u k'u jija u ka dumuni fɛnw u k'a jateminɛ suguri la a ka kɛ dumuni i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na minnu bɛ farikolo dɛmɛ ji ka mara farikolo la minnu bɛ farikolo dɛmɛ sukaro ka mara farikolo la min bɛ mɛn farikolo nɔfɛ donc olu ka dumuni kan ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ u ka suguri la u ka dumuni kan ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ suntigɛ la parce que olu farikolo de mago bɛ a la waati min na u tɛ se ka dumuni kɛ u tɛ se ka ji min donc an b'a fɔ an balima minnu bɛ sport kɛ kosɛbɛ olu fana k'u hakili to o yɔrɔ la Alahu subhanahu wa ta'ala deli Ala k'an bɛɛ sababu ma an b'a laban ni min ye Cheikh Ahmed maa dɔw bɛ yen u bɛ to k'an ɲininka a la u b'a fɔ ko est-ce que n'i bɛ sunkalo kɔnɔna na jolita minnu bɛ kɛ est-ce que a bɛ sun tigɛ an b'a fɔ ye non jolita fitinin minnu bɛ kɛ ka joli ta ka joli fitinin b'i la dɔgɔtɔrɔ bɛ joli fitinin min bɔ mɔgɔ la ka mɔgɔ joli sɛgɛsɛgɛ olu tɛ sun tigɛ walima fura minnu bɛ kɛ ɲɛ la ka kɛ ɲɛ la collier ninnu o caman bɛ yen a ka ca Ala fɛ olu fana olu tɛ sun tigɛ maintenant fura minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka minnu fana tɛ sun tigɛ dɔw bɛ yen pikiri dɔw bɛ yen ni a bɛ taa banakisɛ de furakɛ artesunate b'o la ka taa pali banakisɛ furakɛ walima ka taa microbe dɔ furakɛ ceftriaxone ninnu olu i b'a sɔrɔ n'olu kɛra joli la olu tɛ se ka dumuni jɔyɔrɔ fa u tɛ ji jɔyɔrɔ fa olu tɛ bana olu tɛ sun tigɛ mais minnu bɛ sun tigɛ o y'an ka sérum ninnu ye an bɛ sérum ninnu kɛ banabaatɔ la sérum ninnu suguya bɛɛ bɛ sun tigɛ parce que sérum ninnu physiologique rangeur o sérum rangeur o glycosé o sérum salé ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ jate sérum physiologique de ye o bɛ dumuni jɔyɔrɔ fa donc o de kama n'u kɛra farikolo la olu bɛ kɛ ka sun tigɛ donc an minnu bɛ yen n'an bɛ sérum kɛ k'an to banali sun na an ka dɔn k'a fɔ siga t'a la sérum bɛ sun tigɛ voilà maa min fana bɛ joli di fana bɛ sun tigɛ parce que joli di dɔgɔtɔrɔw fɛ n'i ye joli caman di joli caman min bɛ bɔ i la dɔgɔtɔrɔ b'a fɔ i ka dumuni de kɛ fɔlɔ parce que n'i ye joli di dɔrɔn i mago bɛ fari bɛ lafu a bɛ lafu f'i ka dumuni dɔ de kɛ donc an ka hakili to o yɔrɔ fana na k'a dɔn olu fana o bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka sun tigɛ Ala deli Ala k'an bɛɛ sababu ma Ustaz an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn nin kɔnɔjɛlenya bilasiralikan in na hakilila mɔgɔ caman ye nafa sɔrɔ a la foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen k'a da nin kɔrɔfɔ kan alhamdulillah Cheikh Ahmed an b'aw fo ka n ka Cheikh fo Jawara ani n denkɛ Akida ka n ka président fo Seyid Sherif Usman Madan Hayidara ani Sherif la bɛɛ lajɛlen ani an filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka Ala deli hali sisan silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ Ala k'a nɔgɔya an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na Ala k'o nɔgɔya an ye ka an sabati ya rabbi ka don an ni silamɛya juguya bɛɛ lajɛlen cɛ a dogolen na kɛnɛ kan ta Ala k'a to an ka ɲɔgɔn kun Ala k'a to an ka ɲɔgɔn kun Ala k'a to an ka ɲɔgɔn kun Ala k'an sabati tiɲɛ kan k'an yɔrɔma janya ka bɔ sitana ka wisuwaso ma k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan silamɛya makarani na silamɛya défense tali la Ala kana sira foyi di jugu ma u ka don an ni ɲɔgɔn cɛ k'an fara ɲɔgɔn kan fo aljanna kɔnɔ Ala k'o kɛ Ala ya bonya kosɔn inshallah Ala ka dugawu minɛ an karamɔgɔ Mahamani an b'i fo k'i waleɲuman dɔn na welekan in jaabi ani ka nin bilasirali in kɛ hakili la sunbagatɔ caman bɛ nafa caman sɔrɔ nin na nin fɛn ninnu nafa ka bon ni Ala sɔnn'a ma an bɛna ɲini sigida wɛrɛw ka na kuma nin fɛn ninnu kan min b'a to hali sisan sundola bɛɛ k'a dɔn kana ka taa taasira minnu fɛ kɛnɛya ko nasira la o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ka na fɛn min ye suntigɛ baraji kɛnɛ kan an karamɔgɔ Cheikh Mama Famanta ka bɔ Kabalakaw fɛ yen nɔ a ye dakuruɲɛ fila laseli k'an ye ka kɛ ni sunkalo in nisɔndiya ani sunkalo in bilasiralikan minnu b'a bolo k'a lase filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ ka Cheikh Mama Famanta lamɛn ɲɔgɔn fɛ. An bɛ Sirifila télé lajɛbaa bɛɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo
an b'an fa n'an karamɔgɔ an b'a n'a ka denbaya an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini ala fɛ mɔgɔ minnu sigilen don n'u ɲɛ b'an na n'u tulo b'an na an bɛ kumakan minnu fɔ min bɛ bɔ an da kɔnɔ ala k'a kɛ ka bɛɛ nafa o la an b'a fɔ sirifila kanubaw ye minnu sigilen don u bɛ k'a lajɛ minnu sigilen don n'u ɲɛ b'an na ko an bɛ kuma sira dɔw de kɔnɔ n'o y'an ka dɔnni fitininw ye dɔnni jumɛn de ko don ka bɔ ka foli kɛ mɔgɔw la ka mɔgɔw hakili jigin fɛnw na fɛn minnu fɔra an yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn dɔw bɛ olu dɔw tun b'an bolo yan ka sɔrɔ hali an filɛ nin ye waati minnu kɔnɔ k'o tɛ olu dɔw ye jumɛn ye an ka jamana in yɛrɛ ye barika jamanaw de ye an filɛ nin ye sunkalo min kɔnɔ jamana ye hinɛ a tɔgɔ yɛrɛ an bɛ hinɛ kalo de la jamana in ye hinɛ jamana de ye jamana in ye koto ɲɔgɔn tala jamana de ye an tɛmɛna waati dɔw kɔnɔ ka sɔrɔ bi ma se i kun b'a ye barika yɛrɛ jamana kun ye Mali ye denmisɛn kun bɛ koto maakɔrɔw ta la dɔgɔ kun bɛ koto kɔrɔ ta la bon jamana in kun sigilen don o barika de kan hali bi an b'a ɲini kanuɲɔgɔnw lamɛnbaaw maa o maa bɛ ka sirifila tele lajɛ o k'a dɔn dɛ jamana in ye fɔlɔ an kun bɛ cogo min hali bi n'an taara o dabolo kan an k'a dɔn ko in bɛ ɲɛ jamana in ye barika jamana de ye koto ɲɔgɔn tala jamana don o la an b'a ɲini ala fɛ dɔrɔn minnu sigilen don n'u ɲɛ b'an na n'u tulo b'an na kuma min bɛ f'u ye ala k'a faamu ko ɲuman ala k'a da n'u ma o la an b'a fɔ dɔrɔn an fa an karamɔgɔ an ka sirifika a ɲɛ jɔyɔrɔ an ka foli b'a ye a bi yɔrɔ yɔrɔ a n'a ka denbaya anw ka se ka sigi ka kuma an ka don kow kɔnɔ ka wasa kɔnɔ walahi sirifikɛ kanu de y'an bila a la o la mɔgɔ o mɔgɔ sunkalo in daminɛna ka mɔgɔ o mɔgɔ to bana b'i la an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛya da n'u ma a daminɛna ka fantan to mɔgɔ minnu na an b'a ɲini ala fɛ ala ka se k'an n'u ye ala ka si kundalajan ala k'a di an n'u bɛɛ lajɛlen ma ala k'an kisi k'an tanga alhamdulillah i ka kuma in ɲɛna kojugu an bɛ kalo min na kalo in yɛrɛ dabɔra hinɛ de kama n'i bɛna filɛ nin kalo in kɔnɔna na mɔgɔ o mɔgɔ se min b'i ye i kan ka baara kɛ n'i ka se danyɔrɔ ye i yɛrɛ ni ala cɛ hali n'o kɛra tamaro fiyɛra kelen ye an bɛ kalo min kɔnɔ an k'a dɔn kalo don kalo min ka bon kojugu mɛ kalo in bonya ti kalo in tɔgɔ dama ye kalo in bɛ bonya ni kalo yɛrɛ baara de ye kalo in bɛ bonya mɔgɔ fɛ i bɛ baara min kɛ ni ala cɛ la i bɛ baara min kɛ ni jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ hinɛ ni makari la kalo in bɛ bonya n'o de ye o la mɔgɔw ka sew man kan tuma dɔ la i b'a ye mɔgɔ dɔ sigilen don o yɛrɛ kan ka jumɛn de kɛ sini o t'o bolo mɛ dɔ bɛ yen i bɛ sɔrɔ miliyɔn bɔli ka don olu ka ko da fɛ o tɛ foyi tiɲɛ o ye e ko i bɛ ala min nɔfɛ i bɛ ko kɛ ala min kama fo jɔn k'a dɔn waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i bɛ fɛn o fɛn kɛ nin diɲɛlatigɛ in na n'o y'a damu ye waati dɔ de la a bɛna ban mɛ a bannen kɔfɛ i bɛna segin jumɛn de ma i ye kɛwale min kɛ i bɛna segin o de ma bon kɛwale in ye jumɛn de ye ala ye dɔɔni min se nɔgɔya i ye k'i balolen to i sera ka o tɛmɛ jɔnw na cogo di hinɛ sira fɛ i bɛ t'o de sɔrɔ i ɲɛ mɔgɔ ka baara la cɛ ɲuman ye i bɛ waleya min kɛ ni adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲuman ye o de ye o la sunkalo in kɔnɔ an bɛ wele min da mɔgɔw ye taama dɔgɔ ba kelen man ca e se bɛ mɔgɔ min ta ɲɛ min se b'i ye i jija i k'o k'o ye n'a sɔrɔla k'a fɔ sukaro bɔrɔ kelen de se b'i ye k'o tilan kanuɲɔgɔn ka du duuru ni ɲɔgɔn cɛ i jija i ka se k'o kɛ ni malo bɔrɔ kelen de se b'i ye hali n'a nana sɔrɔ tanbaro dɔrɔn de se b'i ye k'o di sigiɲɔgɔn dɔ ma sunkalo in o de ɲinilen don hinɛ de ɲinilen don makari de ɲinilen don mɔgɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sunkalo kan ka kɛ kalo yɛrɛ de ye kalo min n'a nana adamadenw n'a sɔrɔ fɛn min ye 20 ye o bɛ jigin ka na 5 la n'a nana sɔrɔ fɛn min ye 5 ye tuma dɔ la fu b'o sɔrɔ i jɛɲɔgɔnw bolo sunkalo yɛrɛ dabɔra kalo min kama a dabɔra o yɛrɛ de kama mɛ n'i y'anw lajɛ an bɛ waati minnu kɔnɔ tuma dɔ la i b'a ye sunkalo yɛrɛ de kɛra gɛlɛya kalo ye ka sin anw ma fɛn min ti min ye ni sunkalo sera o bɛ k'o ye lamɛnbaaw kanuɲɔgɔnw minnu ɲɛ b'a la u k'olu dabila i bɛ dɔɔni min k'i n'ala cɛ dɛ i bɛ sara min sɔrɔ ala fɛ o y'i ka kɛwale in dɔrɔn i bɛ min kɛ de i ka ɲɛnamaya in kɔnɔ i mana fɛn o fɛn kɛ don dɔ la kow bɛna ban i b'a fɔ a ma deli ka kɛ wa dɔn i ye min kɛ i kun jɔlen don min na i ni ala cɛ la dɛ ni nafa b'i bolo i ye min kɛ i ni ala cɛ i b'o dɔrɔn de nafa sɔrɔ nɔntɛ diɲɛ ye cogo in ko tɛ i y'o sɔrɔ yan de wa i bɛ taa k'a to yan walima a bɛ ban k'i to yan o la an bɛ wele min da kanuɲɔgɔnw ye sunkalo ye hinɛ kalo de ye u k'a to an ka hinɛ ɲɔgɔn na i ka se bɛ min ta sanfɛ se in yɛrɛ dama tɛ mɔgɔ bɛ hinɛ mɔgɔ la k'a sɔrɔ foyi t'i bolo
o bɛ k'i yɛrɛ ka cogoya fɛ hali i sigiɲɔgɔn dɔ man kɛnɛ k'a dɛmɛ dɔrɔn k'a ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la nin bɛɛ ye hinɛ ka baara de bon jamana yɛrɛ kun dɔnlen don ni nin de ye o fɔlɔ n'i bɛna lajɛ diinɛ fanga kun man bon ta mais hinɛ fanga kun ka bon ni mɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o la an bɛ wele min da dɔrɔn sunkalo ye hinɛ kalo ye makari kalo de don mɔgɔw k'a dɔn i yɛrɛ n'i sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ se dɔɔni min b'i ye setigi minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka hinɛ fantanw na mɔgɔ min bɛ yen i bɛ se ka mɔgɔ min dɛmɛ i yɛrɛ ni ala cɛ la i jija i k'a dɛmɛ ni sara b'i bolo o dɔrɔn de y'i ka sara ye foli min b'an bolo an bɛ foli kɛ an ka cɛkɔrɔba n'an ka musokɔrɔbaw la fakɔrɔ ni bakɔrɔw an bɛ min fɔ kanuɲɔgɔnw ni lamɛnbaaw ye u k'u janto fɛn min na ala n'a ka kira kɔfɛ i yɛrɛ mansaw i mansa filanw o ka bon ni fɛn bɛɛ ye mɔgɔ min sera k'i yɛrɛ mansaw dɔn i b'i mansa filanw dɔn jamana yɛrɛ kun dɔnlen don ni bonya de ye fɔlɔ i kun b'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ kelen dugu kɔnɔ a kun bɛ dugu denmisɛn bɛɛ lajɛlen seere n'a kun ye ko kɛ o mɔgɔkɔrɔba kelen kun b'a bila a yɛrɛ ka ordre kɔnɔ a bɛ taa so fana mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ a ye k'a ci ka ɲɛ jamana kun bɛ ten fɔlɔ mais bi tile la i b'a lajɛ bɛɛ b'a yɛrɛ ye o la an bɛ fɛn min fɔ mɔgɔw ye u k'a to an ka jija fakɔrɔ ni bakɔrɔw n'i sera k'olu dɔn i bɛ walifaw dɔn e m'a ye denmisɛnnin fitininw bɛ bɔ bi ka fa filan ni ba filan k'olu attaquer i b'a jate minɛ maa o maa ka baara dɔn ala ka so a mɔgɔ t'a yɛrɛ ta la nɔn n'i ta bonya b'i bolo dɔrɔn i tɛ se ka bɔ ka wali ta dɔgɔya o la an bɛ foli di diɲɛmaa bɛɛ ma mɔgɔw k'a dɔn an bɛ min kɛ exemple ye k'a d'u ma o de ye barika ye fɔlɔ n'an tilal'o la an k'an jija ala ye fɛn dɔ d'an ma a ka bɔ an bolo ala ye fɛn dɔ d'an ma an tɛ k'a dɔn bi mais ni fɛn minɛ n'an bolo an bɛ n'a dɔn o ye jumɛn de ye sirifu wallahi ala ye cɛ dɔ di mali ma yelen de don komi i n'a fɔ an sigilen bɛ yelen min kɔrɔ mais mɔgɔw t'a dɔn bi dɛ sherifu madani haidara don dɔ bɛ na mɔgɔw bɛ na dɔn ko cɛ dɔ tɛmɛna y'a ɲɔgɔn sɔrɔli ka dɔgɔ wallahi ala ye tile dɔ de di a bɛ mali kun jamana dɔw bɛ yen a ka di olu ye sherifu madani haidara kun ka k'olu ka jamana mɔgɔ de ye o jamana dɔw bɛ yen n'olu tɛna ka papiye yɛrɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ olu yɛrɛ dɔ ye mais a b'anw minnu bolo mali kɔnɔ y'a bonya an dɛsɛlen don k'a dɔn mais ni ala yɛrɛ ka kuma de ye kira yɛrɛ ka dukɔnɔmɔgɔw de kɔnna k'a kɛlɛ fɔlɔ o la an b'a dɔn kira bɔnna fɛn o fɛn bɛ na a bɛɛ ye o cogo kelen de ye a bɛɛ bɛ taa o cogo kelen de la o la an k'an jija sirifu la an bɛ sherifu madani hayidara fo an b'a ka denbaya fo wallahi an y'o sɔrɔ sira min kan an bɛ sa u nɔfɛ siga foyi t'a la a k'a dɔn an balolen kɔni n'an b'an sen kan cɛw bɛ kɔfɛ an tɛ siran an tɛ tanpaki wallahi kira n'a bɔnna an b'u nɔfɛ kununko an b'u nɔfɛ bi fo ka taa se kaburu kɔnɔ an b'u nɔfɛ kumakan laban min bɛ ne bolo o de ye nin ye ka foli di kanuɲɔgɔn bɛɛ ma ka foli kun tiɲɛ ni sirifuw ye ala k'an bɛn sigiɲɔgɔn caman wasalam nin kun ye shek mama famanta bosomuri kabalakaw fɛ yen nɔ an bɛ a fɔ ka waleɲuman dɔn ka kabalaka bɛɛ lajɛlen fo k'a ka jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔna na an bɛna nɛgɛjuru sira labila aw ye aw ka se ka don ka foli ani dugawu kɛ i n'a fɔ ladala don o don an b'a kɛ cogoya minnu na k'aw ladɔnniya k'a fɔ Sherifla FM nin waati in na a fana kɛlen don ka jɛmukan in ta a bɛ direct la sanfɛ 95.7 an bɛ a lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo ka tanti dado yata sayi fo k'a ka kulobu maa bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔna na nɛgɛjuru sira de ye 93 91 68 92 n'aw y'a gosi ani an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An karamɔgɔ tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Alhamdulillah an tɔgɔ ye Sayata ka bɔ Côte d'Ivoire Buaké kɔnɔna. Sayata ka bɔ Côte d'Ivoire Buaké. Isa Haidara. Yatara. Isa Yatara a bɛ di? Alhamdulillah mala tana jalo. Yatara basi t'i la? Alhamdulillah mala tana kosɛbɛ. Côte d'Ivoire kaw? Alhamdulillah an bɛ a basi tana mala tana kosɛbɛ alhamdulillah. Alhamdulillah kuma b'i bolo. Alhamdulillah rabbil alamin bolo lajɛlen fɔ min bɛ plateau kan nin waati in na. N bɛ karamɔgɔ Ada Jawara n b'a fɔ kosɛbɛ. I tulo b'a la. Ani ka invité bolo lajɛlen ma vraiment bɛ foli min aw bɛ cɛsiri caman min na. Vraiment ala ka nin fara ni hɛrɛ inchallah. Amin amin.
ko be do ne tan karamo ma ala ka mi si ala ka mi kanya na bona tele bin ala ka si jan kanya di anuma amin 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 ami do ka na jamana ala ka bin kanya ala ka sabeku ala ka shituma ma ngi na ni dana to bin inshallah amin amin bisur da tezi barakala bel do ko ala ka ala ka amin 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 assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam iyatara ambi fo ki waliman do ka Côte d'Ivoire bela jelen fo anga président d'honneur président Adama Sako amba fo ka waliman do ka bureau mo bela jelen fo ni wati na kanga karamo ba fen be ku be fo ku waliman do anteni nga correspondant Jagaria Dambele ka fo ka waliman do Côte d'Ivoire konana do be nga juru sira la amina leta assalamu alaikum wa alaikum salam togoni jamu ebe ka anwele ka bomi Kalfa Balo Kabotio Fala Kalfa Balo Kabotio Fala Basiti la kon Basfote alhamdulillah Balo abi chogodi wa bismillah kuma bi bulo Kalfa ini so atabulo ka ngulbi o jaranye ami fo ka karamo mun bi kala fa amol fonafu o tlobala ama karamo fo section so morana da zamzami yu anaka dema blajele amu defu mena madam refu madam Balo sira balo ben krebe amba onya na kosobe amuga ga ni so na kadi ko gude alhamdulillah o jaranye amu fo ko to Balo merci beaucoup ambe mbalmake Balo fo ka madame fana fo ka do ku ye haysan kanu ala ka atime here kono do be nga juru sala assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi abi chogodi alhamdulillah togoni jamu be ka wele ka bom Yusuf Togo ka boturela Yusuf Togo turela ka kene alhamdulillah basi fo ta alhamdulillah an silen diga fulare o nyana kuma bi bulo andala de la ga se baraji amin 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 ala ga sumalo ka ma irana amin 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 ambanga karamo ba fo jende ga karamo ala ka me anya halsa amin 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 ala ka am fale ko fe amin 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 ala ko de assalamu alaikum Yusuf ni baraji kame turela befo itugala ni wati na ka duwaw ke kaloin alaka atime here konana ni wati na ambe go fanata tuguni assalamu alaikum aywa aleka ni ga juru sira maso ailsan dobe no aminota assalamu alaikum allo abi chogodi allo basitila basitete tugani jamu be kan wele ka bom dan kaka ite dobe ka tele volume na aywa ka tele volume kun ka bon ko sobe ga juru sira fana kunte ka so amba fo ka wala nyimando abitla ka segin ka wele like bismillah dobe no abi chogodi assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum salam togoni jamu be kan wele ka bom lalo bagari nima nima ka kai ka kene ba so de alhamdulillah jalo ani bara masha Allah abi chogodi nga fu ni bawe nga tan ni bawe nga bagala bawe o be bara mina madina ya rabbi ala ka shija ni kana da mun mun nawa amin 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 ala ka na qurashi ya rabbi ala ka na tanga amin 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 وثاني كرة يا رب يا ربي يا رب كأنه آمين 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 أنكرم وسيدي شريف عثمان من حيدر الشجاع نكنا لو من يا رب يا رب يا رب جانا آمين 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 أنكرم وعلى قديم دم يا ربي وعلى كنا دم آمين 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 أنكرم وعلى قديم وسع على كنا وسع آمين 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 أنكرم وعلى قديم قرطة يا ربي وعلى كنا قرطة آمين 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 لو من يا رب يا رب كأن بلا جدي يا رب آمين يا رب العالمين ولا أنت مثل ما يا رب يا رب ونوعي آمين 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 الله كرام يعني شريف وبركاته آمين صلى الله عليه وسلم وسلم على كدوم آمين رب العالمين أمي فوق كايكا بفوي تقالا
ka duwawu kɛ kalo ye ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔ Kayiba Jabate an ka karamɔgɔ duba minnu bɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba la Seyidi Sheikh Usman Madani Hayidara ka cɛkɔrɔba ɲuman Bahame Ɲɛng a ka denbaya an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔna na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tɔgɔ ni jamu i bɛ ka an wele ka bɔ min Adama Dambele ka bɔ Korogo. Abdurahman Dambele Korogokaw ka kɛnɛ Adama Adama Dambele oui Korogokaw ka kɛnɛ alhamdulillah baasi t'o la baasi t'aw la kɔni alhamdulillah baasi t'an na bisimila kuma b'i bolo alhamdulillah n bɛ foli ɲɛsin aw yɛrɛ ma ka foli ɲɛsin sigi filanan kɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma n'a ka baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ an bɛ dugawu kɛ an bɛ sunkalo min na ala ka sunkalo tiɲɛ d'an ma amin amin ala ka laɲini sabati a kɔnɔna na amin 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 ala ka haminankow nɔgɔya amin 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 ala ka silamɛya didi amin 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 ala ka limaniya sabati dusukun na amin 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 ala ka hinɛ tabaw la amin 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 ala ka yafa k'o ye amin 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 ala ka ɲɛnama hinɛ k'an yɛrɛ yanni waati dɔ cɛ amin ya rabbal alamin vraiment sirikiratu ye n b'a lamɛnna waati bɛɛ a ka di n ka foli k'a kan o diyara an ye kosɛbɛ donc hakɛto bɛ kɛ sallallahu mamadu wasalim adama an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka Koroko bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la ni waati in na ka duwawu kɛ kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta ni waati in na salamu alaikum Walaikum salam. a bɛ cogo di kɔni baasi tɛ yen i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Baasi tɛ yen. tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Kuma tɛ Gadugu Sima. Kuma tɛ Gadugu Sima. baasi t'i la kɔni Daramani Konate Julabugu Tulakaw ka kɛnɛ Baasi tɛ yen. alhamdulillah aw ka kɛnɛ baasi t'aw la yen kɔni Baasi tɛ sira yan. alhamdulillah Konate Baasi tɛ yan. a bɛ cogo di bisimila kuma b'i bolo Ayi ye sura wala. Ale ye ki wala mɔgɔw ye kosɛbɛ. Dɔgɔtɔrɔ ko kan. An bɛ a fɔ jama. o diyara an ye an yɛrɛ fana fo. Konate i ni baraji ni ala sɔnna a ma an bɛ Konate fo ka waleɲuman dɔn ka Juladugu Tunaka bɛɛ fo ni waati in na an tɛ ɲinɛ e darajan kɔ k'a fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ayisa ala ka a ɲɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu alaikum ayiwa an bɛna mɔgɔ laban ta ka se ka nɛgɛjuru siraw jɔ ka kɛ ni waati min dira an ma o dafali ye dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta salamu alaikum assalamu alaikum a bɛ cogo di baasi t'i la i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Kulubali baasi t'i la alhamdulillah bisimila kuma b'i bolo o diyara an ye an b'a fɔ ni ala sɔnna a ma Walaikum salam Kulubali an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka foli lase fɛn fɛn sera ka don k'an wele k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn ani aw minnu tun bɛ k'an ɲini n'aw ma an sɔrɔ an b'aw yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ aw bɛɛ ye ka ala deli ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farajɛ jamana diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ni weleliw kɛra an bɛ foli lase bɛɛ ma sabula caman b'an wele u t'an sɔrɔ an b'o hakɛto dafali ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu kɔnɔ an bɛna sɔrɔ ka na Nurul Madaniya ka bɔ Katikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnyala Kati Malibugu karamɔgɔ Kalu ni a ka jamakulu olu y'a kanu ni sunkalo in na ka se ka nin baara in kɛ u fana se ko n'u dongo la ka silamɛw la ɲɛnajɛ ani ka bilasiraliw k'a kɔnɔ u ka bi sɔrɔlenw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ Allah depuis kuma jumɛn a tun ma taara sugu la nasan na ale bɛ segin kuma jumɛn ka bɔ sugu la fo ka na sunatɛgɛla bɛn ka bɛn ni suntɛgɛ ye nin waati ala nin gɛlɛyara sa a fɔ an ta bɛ se ka to nin na don o don ko kura don o don n'a ka kuma
Atuma ala salam alaikum wa alaikum salam Atuma ala etuma sugula mbe etuma sugula ni be kuma ga mun ga sugula na isa etuma mun kile ga sugula ba re mena sugula ena suna te la be kuma me ka me ben dumi atida ita na suna te la be Atuma me ga kuma fe sigile no telefon digi la WhatsApp sinapu ala ce titoku ama shigar na nyame mi klasa no ni hare salam alaikum wa alaikum salam bastira sumo bedo awa adma yi dalgo damna re amuna tuma be iritari ama daldi bis ko sumulo damna ama dalga shuntika kuma na ama dalga suruda kuma na lo dona shungira ke ka sawo ke ka suni ila iritari no fa gurami flana ta fe ka suni ga fan ci flana ta wi sabana salam alaikum wa alaikum salam basko iti barayaro bajo talamna rasulullah koro kuma na atmai debi sumulo damna na ama dalga shuntika kuma na ama dalga suru kuma na alo dona shungira ke ka sawo ke atma ga iritari nde kunya ma kuma na Dogo, nam ina nan sɔrɔ kuma yɛrɛ de la ne ka kuma o ka kuma ni dakɔnɔ ji tɛ min ka ban da kɔnɔ Atuma ɲani suntigi an ka suntigi parce que mɔgɔ tɛ ta ɲina quoi diɲɛ don o don ko kura mɔgɔ tɛ ɲina a teliya yɛrɛ de ayi kana k'a mɔna yɛrɛ nana ye ne yɛrɛ ye sun tigɛ wa sun tigɛ a mɛnna an sigilen don ka sun tigɛ ma kɔnɔ Dɔgɔ an ka taa fɛ Atuma ka clip bege ko ngoni minogora kanu laba ke mulu kana kana ba kalma jano kanda be boshi koro nakan no nakan koro ne sinta la fiyo ne tina fashi dudu nakan kulo tiga be fali son ido ne lan tan so sukoro a tɛ ka kan ba la a ka kalan fana ka faro kan ala Atuma y'an sɛgɛn dɛ n'a fɔra ko dumuni mɔna o fana tɛ se ka dun nin kɛra baara ye sa Atuma y'an sɛgɛn yɛrɛ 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 n ta ka bɔ an ye kɔnɔ alhamdulillah wala nin yɔrɔ in na an b'an kan sama an balakaw ma u k'u hakili to a la kosɛbɛ n'u yɛrɛ y'a kɔlɔsi sunkalo mana don dɔrɔn u b'a ye an ka laselilikɛlaw alimamiw wajulukalan diinɛ ɲɛmɔgɔw mɔgɔw bɛ foliw kɛ ka caya k'u ka bonyaw n'u ka cɛsiriw fɔ u bɛ wulikajɔ min na sunkalo la sufɛla na sunɔgɔbaliya la baaraw la suntigɛw la a taa ka segu n'a sɛgɛnw sisiw ani tasuma funteniw wa u bɛɛ ka o bɛɛ kɛ u sunnen i n'a fɔ an falakaw yɛrɛ sunnen don cogo min na an b'o foli k'u la ka caya nka u k'u hakili to a la fana k'a fɔ nin baaraba min n'u b'a la ni tanu min bɛ ka kɛ ka ɲɛsin u ma jɔyɔrɔ min bɛ sɔrɔ baara in na nafa min bɛ baara in na baraji min bɛ baara la u k'a dɔn ko a dɛnnen don u ka baara ninnu kɛ ni kɔnɔnajɛlenya ye a dɛnnen don u ka baara ninnu kɛ ni sɛbɛya ye a dɛnnen don u ka baara ninnu kɛ ni dususuma ye ka ɲɛsin an falakaw yɛrɛ fana ma aw yɛrɛ bɔra ka an ka ɲɔgɔlɔnbɔlaw ye sisan k'a ye suntigɛ a tɛ labɛn a labɛn kuma na suguri a tɛ labɛn a labɛn kuma na wa fana a nalen retard la o bɛɛ kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ dɔ bɛ tila ka baara jɛ n'a ma kɛ dumuniw ka kalan a tɛ sɔn dun ma a bɛ taa kɛ dumuniw a kan ka dilan cogo min na ka se yɔrɔ min na n'o y'a min kan ka a yɛrɛ sɔrɔ dumuni na jasira ka o t'a la donc an ka hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ baraji fɛn fɛn kan ka sɔrɔ a la aw fɛ ni baara ninnu ma kɛ ni kɔnɔdiyalenya ye ni baara ninnu ma kɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni a kan ka kɛ cogo min na fɛn fɛn fɔra o la tanukan fɛn fɛn bɛ ka fɔ aw ɲɛna aw t'a si nafa sɔrɔ wa kuma dɔ la a bɛ tila ka laban aw bolo ka kɛ baara fu ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kisi ka bɔ o ma aw ka cɛsiri ninnu ala ka u minɛ an ye salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuh
رمضان أحلى أيامك بارك يا المولى وأدامك في جنة ambe nurul madaniya mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔw k'a ni bilasirali kan na ka dugawu kɛ hali sisan ala ka hakili ɲumanw di ni o sɔrɔla dɔrɔn i b'a ye fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ dafa teliya la an bɛna kɛnɛya ko nasira la dɔgɔtɔrɔ ko Alpha dɔgɔtɔrɔ ko jumɛn de bɛ bi alhamdulillah an b'an ka dɔgɔtɔrɔmuso fo n'o y'an balimamuso ye Tata Ture donc a ka bi ɲininiw na a kumana fɛn min kan fɛn barikamaba de don a caman bɛ kɛ mɔgɔw la mais mɔgɔw t'a dɔn u b'u yɛrɛ minɛ ka bɔ a la cogo min n'o ye crise cardiaque ye donc an bɛ an ɲɛmada k'a lajɛ n'a ye min fɔ ni ala sɔnna mama fɛn min tɛ an ka rendez-vous yɛrɛ in jigin han dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kamantɛ na eba e ta in fura bɛ ne bolo o bɛ cogo di cɛni paga ɲinɛ nin tɛ jumɛn ye tɛ Zeyina Zeyina i tɛ dɔɔnin k'a la tiɲɛ na Zeyina ne na ye kalaya dɔɔnin cɛ aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye tɛ Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye da can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka tɛ Zeyina k'aw taama ɲuman ye Zeyina e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa tɛ Zeyina de ka to n'a bɛ galabu kɛnɛya de tɛ Zeyina kata aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu matarafalen don Sherifula Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila ko kura dɔgɔtɔrɔw ko jamukan kɛnɛ kan jamukan min sigi kun ye ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya waleyaw la waleya minnu ni an y'u matarafa a ka ca la an bɛ an ka sun ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye an ka kɛnɛyaw ma ka sanga ni sunkalo lahɔrɔma kalo ye a bɛ o sira kan bi bawuse min tali kɛ fɛn min kan o de ye i kan ka waleya jumɛn kɛ walasa crise cardiaque o kɔlɔlɔ kana taa ni mɔgɔ ye i kɛrɛfɛ ka d'a kan ni waleya in bɛ se ka kɛ wagati bɛɛ kuma bɛɛ yɔrɔ bɛɛ crise cardiaque bɛ kɛ e mɔgɔ min ɲɛna hakili sigi o bɛ ɲini i fɛ fɔlɔ i ka se i yɛrɛ la k'i basigi i ja kana tigɛ ka siran ka sɔrɔ ka massage cardiaque kɛ i b'o disi digili min kɛ ni fanga bɛɛ lajɛlen o b'a to joli min kun dɛsɛlen don ka taa ka sababu kɛ sira sɔrɔbaliya ye o bɛ bali ka taa o yɔrɔnin bɛɛ o de b'a to joli bɛ bɔ dusukun na ni ka sira la sɔrɔ ka se farikolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na a ka ca Ala fɛ a tigi bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ yan'a bɛ se kɛnɛyaso la o bɛ kɛ cogo di i b'i bolo fila bɛɛ da disi kan ni fanga bɛɛ lajɛlen ye ni k'a digi ka jigin siɲɛ caman ka tugu ɲɔgɔn na o b'a sɔrɔ i kelen don k'a tigi lada ko ɲuman i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogo min na ale de bɛ joli se an farikolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ kunsigi fo sɔni fara fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'o bɛ adamaden farikolo la a bɛɛ lajɛlen bɛ joli la sɔrɔ ka bɔ dusukun na kɛfɛnw caman de ɲagaminen don o joli la n'o ye balofɛnw ye n'an b'a fɔ minnu ma ko nutriments fɛn nafamafɛnw caman vitamine oxygène n'ale ma farikolo yɔrɔ min sɔrɔ o yɔrɔ bi wajibiya ka sa fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma dusukun mana jɔ farikolo fan si tɛ se ka baara kɛ bilen joli tɛ se ka carin tugun ka farikolo fantan naani bɛɛ minɛ o cogo la ni fɛn minnu fɔlen filɛ nin ye olu tɛ se ka ye farikolo la tugun farikolo yɔrɔ la gɛlɛmanw a kɔlɔlɔ bɛ fɔlɔ olu la ni ka olu dɛsɛ u ka baara kɛta la i k'a dɔn k'a fɔ ni dusukun ma se ka joli se farikolo yɔrɔ min na o yɔrɔ kɔfɔlen tɛ se ka ɲɛnamaya tuguni farikolo kɔnɔ wajibi o yɔrɔ bi sa wa
wa wagati kɛrɛnkɛrɛnnen min b'i bolo walasa i ka nin dɛmɛ don a tigilamɔgɔ ma a wagati ka surun kosɛbɛ ɲɛ tugu a n'a yɛlɛn cɛ a tigi bɛ se ka tila i la ka bɔnɛ a nin na ka sɔrɔ dun ni nin waleya fitinin ye basigi ani hakilisigi kɔnɔ i bɛ se k'a tigi nin kisi o baara kɛtɔ i bɛ se ka dɛmɛ ɲini ni kumakan seli ye mɔgɔ wɛrɛw ma k'i to baara kelen na walasa u kana fara i kan aw ka jɛ k'a tigi nin kisi nin waleya mana k'i ɲɛna i hakili to a la a tɛ se i ka siran i ja ka tigɛ o waati kelen kɔnɔna na a tigi bɛ se ka diɲɛ to a dun waleya de don waleya min n'i sera k'a kɛ hali n'i tɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ ye i bɛ se ka nin caman kisi. hakili la ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyaliko ɲuman sɔrɔ bi kunnafoniyaw kan aw ni ce aw ka ɲamadali la ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la jamukan in kɔfɛ aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o de bɛ tali kɛ 72 44 56 18 a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babu sen wɛrɛ. Mama fɛn min ni tela man rendez-vous arrangé. Ha dɔgɔni. An tɛ filan ye wa kamante na. Eba. E ta fura bɛ ne bolo. Han? O bɛ cogo di? Cɛni paga ɲinɛ. Ni tɛ jumɛn ni? Tɛ Zeyina. Zeyina. Itu dɔɔnin k'a la. Tiɲɛ na. Zeyina. Ne na ye kalaya dɔɔnin. Cɛ. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye da can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Zeyina k'aw taama ɲuman ye Zeyina e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Zeyina de ka to n'a bɛ galabu kɛnɛya de Zeyina an bɛ an balimaw fo k'u waleɲuman dɔn Alpha dɔgɔtɔrɔ bon n'an ma an balimamuso fo a ka ɲininiw na kosɛbɛ kosɛbɛ bi a ka bi jamukan in bɛ fɛn min kan vraiment a mɔgɔ kan ka hakili to a la ɲɛnamaya la an yɛrɛ b'a ye a ka ca an faw bɛ a bɛ fɔ karisa tora seliji ta la dɔrɔn a sirila ka bin an y'a ta yanni dɔgɔtɔrɔso cɛ a sara ka sɔrɔ a caman bɛ saya ye ala ka waati mais sababu de b'u la donc a ye taamasiyɛn minnu fɔ tan ni a sugu ye mɔgɔ bin saya tɛ i b'a sɔrɔ ɲɛnakili de tigɛra a la quoi donc walasa a ka ɲɛnakili sɔrɔ sinsin cogo de bɛ a la a bɛ pousser ni a disi la fanga bɛ d'a ma ɲɛnakili sira minnu tɛmɛ kun y'a jɛn walima jeli sira minnu kun jɔra n'i y'a digi ni fanga ye fiɲɛ bɛ bɔ a kɔrɔ jeli bɛ segin ka na a nɔ na i b'a ye a tigi bɛ bali ka ɲɛnakili kumaba kɛ dɔrɔn a bɛ lafiya donc a y'a yira k'a fɔ ni a tigi binna o cogo la i bɛ fanga bɛɛ di bolo kelen bɛ da kelen sanfɛ ka fanga di i bɛ yɛlɛ a disi la k'a pɔmpe a bɛ fanga sɔrɔ cogo min ka wuli donc an b'a fɔ ka barikada ala ka bɛɛ lajɛlen kisi an ba amin ala ka o dugawu minɛ an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn o la Ustaz Jawara i bɛ nafilaw labɛn an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na bi su in na nafilaw di mɔgɔw ma ni ala ka jɛ ye Alkaaba
tewula te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alikaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nugɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alikaba ye o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alikaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alikaba tew la sɛgasi don a bɛ sɔrɔ jamana in suguw bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alikaba tew la kalite ko da رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي أيوة أمي دوك هاي سيسا على كا فامياو دي وساجا ولا بيسونا نافلا Alaji Amadu Diallo be sungalo kile 12 ye ba yira ambe 17 shula nafla mi dilen do la bi jogo fla do aka dongo jogo fla salam bla ko kelen dro ni fatiha kala suratul ikhlas kul huwallahu ahadun ibo kala shin duru ni ye salam laban bla ya somadu nyeshi masa shin keme shina nafla sungalo shutan sabanando jogo flado salam bla ko kele al fatiha kala nen ko kul huwallahu ahadun suran dafale shin duru ni ye salam laban bla ya somadu nyeshi masa shin keme ala ka nyambulo amin amin joko ka suru wa ayo fana ka aka no ko wala ka no ala ka do fale ni teni na ni directe abana na ya ka ala ka mina o kuma kono ambalom so ni ambaraka nyogo amnata Traoré madame Keita ale ka wuli ka jo bi kizin konna na duguni irali awna wasaka seka duguni chaman tlan ambaw fe aka bita bi min ka anga je ka nyama daw fe Rejim flebaro o bela jeli nyama fa sigoro la aka rubriki mandide do bi ame golfu konna na ni musuba do bi nyogon bulu amna kuma dama ayrem na representer ne ben ni sogoma c'est ani sogoma ne ba ne to madame Togo Salimata Wologe promotrice d'Idena Prestation et membre de l'association des chefs pour la promotion de l'art culinaire malien. Ah, tiens là. Ya fo wani musuba do bi nyogon bulu bi amena boucher de pain de mie ke boucher de pain de mie exactement ni kuma yi o ya français ka ya to dunka aw ni ne anga jogo fle nyogo fe wala sama anga tata to mala nala sonama amo be jo pain de mie na mi okoro buru jemam be buru kono nana abe fore matu abukana ko mi buru exactement exactement donc aglanendo abe fait des supermarchés là amba anyere fana be agla dona na taula amba recette ke ka irola donc amo be jo pain de mie na a base yero yi donc a farci fana kono nana ibise ka légumes ka kono ibise ka protéines ka kono ni oye soye ni oye cheoye ibise ka farci ni fin fait ka di ngabitala amena munde ke amena se concombre ma ka se maïs ma ka se salade ma amino ulu nyagami nyogona ka kono nana la sona ale fana abe pani voilà on menace carotte fana ma inshallah o bede légumes kono nana donc no o bora yeno panure la anya fo nyana togoya mina amma go menace buru muguma chapelure amogo bina se chefama amogo bina se jima ni be ni tension on tana me se kogoma o awo ame kogo kala ani janye episu idena fe no jagoyale tekika ni episi ni episireta oui c'est un choix toujours à maintenir la samia ou le coffee le gant n'est pas exigé en fait normalement cuisine na yere tege jele no kuma ni gagne voilà donc nayo ke maintenant amenacé en pain de mima à diviser le do tranche là morceau en des tranches la superposer nyon sans fait ka rouleau pâtissier ke ka pété voilà donc naya pété c'est ça non ame bordure nous voilà na bordure nous voilà en bas do panure là panure
ye min ye an bɛna an ka sɛfan ni buru in an b'a sɛfan gosi ka épices k'a la ka ji dɔɔni k'a la k'a su o la ka tila k'a don an ka burumugu épicelen kɔnɔna na donc n'an y'o kɛ an bɛ taga friture la n'o ye yirani ye voilà donc n'o banna sisan nɔ n'a y'i diya i b'a dayɛlɛ ten dɔrɔn n'a y'i diya i bɛ se ka bouchée kelen tila 2 ye donc an ye farci minnu fɔ sisan nɔ an bɛ sɔrɔ ka o farci kɛ a kɔnɔna na et on passe à la dégustation. Parti min ka di ne ka tɛmɛ a kan a sen tɛ yɔrɔ de ma. A banna. Dégustation. N'est-ce pas? Parce que an y'a fɛn bɛɛ k'a la nin ye finale de ye. Exactement. An bɛna kupu ta. A banna. Donc avec ta permission. Oui, vas-y. Anata, oh, à toi d'abord. Yalla, honneur. Oui, honneur à toi. Yalla, mashallah. Bismillah. Parti. I bɛ se ka nin ye k'i tɛ kɛ nin fɛ. Sun tigɛ ni yɛrɛ la. Ni yɛrɛ bɛ sun nege don mɔgɔ la. N'est-ce pas? N'an yɛrɛ tun b'an tobi ne tun b'a fɔ n ko nin bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na. Bon ɲɛ b'a fɛnw bɛɛ b'an yɛrɛ fɛ yan nɔ voilà très facile à reproduire n'ala sɔnna. N bɛna ale ni kɔgɔya bɔ. A lajɛ. A diyara dɛ. A diyara. Folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma. Ayiwa n bɛ Cherifula TV fo minnu ye Idena choisi ka na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ filɛlikɛlaw n b'a fɔ aw ɲɛna an tɛ recette gɛlɛman yira aw la a fɛnninw bɛɛ bɛ an yɛrɛ kɛrɛfɛ donc an ka courage ta an ka to ka guwaw la yɛlɛma dɔɔni dɔɔni voilà n bɛ mama fo n bɛ bɛɛ fo n bɛ n furukɛ ɲuman fo voilà. Foli belebeleba bɛ di anw cɛ ma kosɛbɛ parce que an bɛ baara min na a ma nɔgɔn ni faamuyali tɛ a ka gɛlɛn i k'an faamuya mais tiɲɛ yɛrɛ la u y'a faamuya k'a dɔn an fana ye muso cɛsirilenw ye donc an bɛ foli belebeleba d'u ma o yɔrɔ ninnu na yan donc ni ne tun b'a fɛ ka yira aw la bi a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ayiwa an bɛ an balimamuso fo madame Keita mɔgɔ tuma ale de bɛ bɔ ni recette min ka a yira an na. Dumuni ɲuman ye a wari man ca. A wari man ca mais ni wari bɛ se ka dɔɔni bɔ dɛ. Burubu don. A siri ye burubu de ye bɔ dɔrɔn. Mais o gansan bɛ se ka kɛ tan. Musa Jalo ni a baara fangala baara cɛ a wari man ca i n'a fɔ kuma bɛɛ kini i n'a fɔ maninkaw b'a kɛ cogo min na. A ma nɔgɔ. Nin ka fisa. An b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye hali sisan ala ka baara in ɲɛ u bolo ka silamɛ jama hakili lajigin ni ala sɔnna ma tarata tile binnen o wajuluba bɛ yen nɔ Imam Hasan alayhi salam ale ka anniversaire wajulu a bɛ kɛ Bangoni Jaginɛbugu Ndolanci terrain kan bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la dugu mana jɛ 15 heures o ye kuranɛkalan ye araba o araba kelen in na suntigɛw bɛ yen Imam Hasan tɔgɔya la min ni a denbajala bɛ an ba bolo Madame Haidara Tanti Halima Dagamaisa an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka an ba bɛɛ lajɛlen fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka dugawu kɛ ala ka a bɛɛ kɛ baraji ye o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka an ka sponsor fo ka waleɲuman dɔn an y'a fɔ aw ye aw ka hakili to produit ninnu na a ka mayonnaise ka di kunungo ne ye mayonnaise ka di mangutu fulaw ye u kun ko k'a fɔ marakakan na o ko asire ni mɔgɔ siri asire ni mɔgɔ siri mayonnaise ka di ala y'an bɔ asire ni mɔgɔ siri mayonnaise ka di hakili la kɔni mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'a ma fɔ marakakan na ala ye sa jawara ci ka na asire ni mɔgɔ siri sa jawara lɛ halibu in fana o fana bɛ fɔ cogo di keli alhamdulillah lɛ halib keli yeni keli a nege di a ka di kosɛbɛ hakili la sonigo bɛɛ lajɛlen ni mugu a ko hakili to a la o mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ a ka se k'a san min b'a to k'a dɛmɛ jɛmukan in na an bɛ an ka maraka bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnya la minnu bɛ jamana kɔfɛlaw la u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw la ka ala deli ala ka tungaw diya bɔli kun ye ɲinini de maraka bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen ye ka ala deli ala ka hɛrɛ kɛ Mali bɛɛ lajɛlen ye o hukumu kɔnɔ an bɛ labɛnw kɛ ka taa sugu kɔnɔna na ka taa ka na munumunu ka tila ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni ala ka jɛ
national distribution aw ka pinɛ ko hami banna pewu anw fɛ yan qualité ko kuma banna pewu an ka pinɛ kolo gɛlɛnw mobili siya bɛɛ lajɛlen pinɛ remorque pinɛ minnu bɛ mɛn wa u bɛ sira bɛɛ lajɛlen boli k'i hakilina tigɛ pinɛ kɔrɔ i ka bolimafɛn la a fɔ national distribution ka pinɛ kolo gɛlɛnw tile ti fɛn k'u la ka sira bɛɛ lajɛlen boli i hakilina tigɛlen lakana kɔnɔ national distribution ka pinɛw don national distribution na an ma ɲinɛ min minɛ kɔ o y'an ka ventilateur rechargeable ye funteni bɛ k'aw minnu sɛgɛ an ka ventilateur rechargeable b'aw ka bila la u dilanma kama k'aw dafɛla bɛɛ lajɛlen minɛ k'a suma tɔbɛ kuma bɛɛ lajɛlen la national distribution ka ventilo rechargeable u dasilen bɛ jamana in fa bɛɛ lajɛlen la ventilo rechargeable dilanma kama mankan t'a la a fanga ka bon a tɛ courant jeni wa hali ni courant tigɛra a bɛ lɛrɛ caman de kɛ ka fiɲɛ sumalen di i ma k'a sabu kɛ batterie qualité ye a la n'a mago jɔra national distribution ka pinɛw la a n'a ka ventilo rechargeable an jogolen filɛ nin ye yirimajɔ ka ɲɛsin stade du 26 mars ma national distribution Sirada la kolomba. N'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bila an kɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa? Kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ. An bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa? Awɔ, Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma. Yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa? N ka mobiliko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa? Ne ka kalanko dun? Awɔ, k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma. Yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakolo gɛrɛw na wa? Jaati, Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛko t'a la wa siyako t'a la. Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama. N'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la. Foga bitigu bɛɛ la Ramadan Mubarak. Ani sɔgɔma. Nse tanti ça va? Somɔgɔw ne mɔden don. C'est spécial. Alhamdulillah. E bɛ ka Ridelax mois de di Nura ma. Awɔ. Nura âge tɛmɛ n'o kan. Nura bɛ NI plus de ta. Ne yɛrɛ bɛ yaala n'a ye da. A tɛ bɔ ne ka saki kɔnɔ. Ne de ye seereya Ridelax 1 plus ye. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye Mali la. Vitamine 21 de b'a la. Namasa b'a la, tamaro b'a la, pomme b'a la, bi b'a la. Denmisɛnninw b'a fɛ cogo mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɛ ten. A kɛ bannen kun abada. Ridelax den dumuni dafalen denbaw ka lafiya kama ka ta den kalo 6 la ni Ridelax 6 mois ye a kalo 8 ni Ridelax 8 mois ye ani sisan Ridelax 1 plus ka ta den san 1 na ka yɛlɛ awɔ nin ye fɔlɔfɔlɔ ye Mali la Ridelax ka céréale 1 plus falen don vitamine caman de la minnu nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔ na Ridelax denbaw bɛɛ jigi don Ridelax 1 plus a nana o lafiya ni kan. N'aw bɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la Ridelax siɲɛ 1 Ridelax waati bɛɛ.
Chez Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne, apportant confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idia ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. Sango's Broad. Farifoni ni galabukana ya abuba dema National Jamaje yorola Konyo yorola Yengunu yorola Halintosigi yorola Jama bebe girete minga National Magoro bami Dimisubami Chubami Musubami Aha National Niatimi ini kungolo dimi tenwanye Niatimi ini bana misente tenwanye Niatimi ini farifoni benyona Odela ubafe Sipori kala ubafe Meru ubafe Artist ubafe Abibu wajulu kanaka Nega kera na te waratisi Tuguni Forte National Malima muso ne de ba fe kan na dumange wa kebi ne kununga da langoloto na mi no fe ona de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ga ko ke ladia ni salate lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw mino nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ga place spécial la domini kerengere ni wono kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana EPC du malikono gabu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejiki semenjiri ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora kuna kuni werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Krefe rue 429 porte M1 wale kala ka na juru coupe bamba 76 80 00 62 16 Walegele 76 38 59 59 Zamzam Kanaji Ngura Buya Fule ana EPC Nude Bela Jele Wasara Fala deba Fonsere beba ko agute kagalobonda Teuka championi Tedanaya Imashwa Kadatimia, kafarifani, kageranyaga, fodanaya, afaron kokele, abedala butkenea, kibila bela, no atandu. Teuka championindo, agute zarika galomunda, tedanaya, on papa goûté, on mama goûté, che joni goûté, che aya goûté. C'est comment Dedanaya championi Papa Dedanaya akadi tro Dedanaya Dedanaya minafa Madame Namu Nono sugu dumendo E nono sahel kanetike So drafu ke nono sahel kaneti te daraka nono damaye de abe mi wati be wa bi ka fen chamana abi ka degela abi ka serla ni sengene nama
ka frigo dɛɛlɛ ni ka kelen ta k'i kun ja n'a ye i bɛ sin ka lafiya ten nafila d'a ma joona a bɛ baga denmisɛnninw ma fu n'o tɛ a yɛrɛ b'i kan ja n'a ye kuma bɛɛ saga nin waati wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulani ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ ni k'i kun ja n'a ye. Tiɲɛ na nono Sahel Kaneti nin kɛra ne min ji ye sa saga ani waati Sunkalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ ni nɔnɔ mixwell ye sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fana b'a la. Nɔnɔ mixwell b'aw limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, sunkalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Ne ye Zara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la. A ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya. Ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. te alkaba te wula te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nugɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaba ye o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alikaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alikaba tew la sɛgasi don don a bɛ sɔrɔ jamana in suguw bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alikaba tew la kalite ko daa don. An bɛ foli lase an dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ani fɛn o fɛn farala Serifila kan ni waati in na baara ninnu kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Ala ka sugu diya fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka Serifila FM lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na ka dugawu kɛ Ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔna na ka dugawu kɛ an ka jamana Mali Ala ka basigi don a kɔnɔ ka hɛrɛ don a kɔnɔ ka bɔda di an ma ani silamɛ bɛɛ lajɛlen Musa Jawara an bɛ sunkalo kɔnɔna na an ye an donni sunkalo 12 kɔnɔna na an bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ye bilasirali kan na. Alhaji Amadu Jalo n y'a fɔ cogo min na sunkalo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye hɛrɛ ye jango an bɛ tan filanan nin kɔnɔ Ala kira kuma na la kisi ni nɛɛma ye k'a fɔ o ye yafa de ye Ala ka yafa don an bɛɛ jigi b'o de kan a bɛ ɲini an yɛrɛ fɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn mago to an ka ɲɔgɔn minɛ filiw bolo ma an kana bɛɛ sɔgɔbɛ n'i y'a bɛɛ siri dusukun na i ni mɔgɔ tɛ mɔgɔya kɛ n'an ye yafaw kɛ ka yafaw sanuya a dalafɔli kɔfɛ an ka dusukun fana sanuya k'a bɛɛ bin ka bɔ dusukun kɔnɔ maa minnu bɛ yafa Ala bɛ yafa olu ma an b'o ɲini baaradaw la sigidaw la du kɔnɔnaw la baara ɲɔgɔnyaw la hali
n'an nɛnw sera ka walawala ɲɔgɔn ye k'a fɔ karisa tiɲɛ yɛrɛ la an donna kalo yafama yɔrɔ kɔnɔ ne yafalen d'i ma i yɛrɛ ka yafa ne ma an k'o waleya an da la an ka waleya an farikolo la o ye fɛnba ye walahi ni yafa tɛ sigi ten dɔ kɛra bɛɛ la dɔ fɔra bɛɛ ma an bɛɛ fɛnɛ jigi bi ala de ka yafa kan ni cɛ sɔnna ka yafa muso ma k'a dɔn ko nin ye fili de ye hali n'a sɔrɔ a y'a dabɔ a kama ka yafa muso yɛrɛ fɛnɛ ka yafa a cɛ ma balimamaw ka fɔ yafa ɲɔgɔn ma sigiɲɔgɔnmaw ka yafa ɲɔgɔn ma i b'a ye hɛrɛ bɛ sɔrɔ bonya bɛ sɔrɔ hakilisigi bɛ sɔrɔ ala ka yafa jidi ani ɲɔgɔn cɛ an ka kow bɛɛ lajɛlen na amina rabbal alamin ala ka o duwawu minɛ an karamɔgɔ alifa dakuruɲɛ kelen foli jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an balakaw ma gadonnaw waati b'a sɔrɔ n'u bɛ tasuma funteniw na an b'u fo kosɛbɛ sufɛ fo sisan an b'an balakaw fo kosɛbɛ kosɛbɛ olu sunkalo kɔnɔ olu ka kow de kuntagala ka jan i b'a ye ka taama ka taa sugu la ka taa ko dɔw ɲɛnabɔ ye ka tila ka taama ka na n'u nana fana u tɛ sigi u bɛ t'u boli la donc olu bɛ sunkalo bɛɛ kɛ entraînement de la donc an b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ ala ka baraji dafalen d'u ma ala k'u bɛɛ lajɛlen sara ala ka o duwawu minɛ an bɛ duwawu fana kɛ ayiwa nin kɛnɛ in kan ka tasibila kɛ ka taa ayatollah Khomeini min ni ala y'a ka kalifa minɛ n'anw fɛ yen nɔ nin cɛba in an bɛ ala deli ala ka lahara sɔn ɲuman nɔgɔya a ma ka tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma yan fo Iran jamana kan Musa Jawara ka tila an ka duwawu kɛ fitina minnu kun bɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka se k'a dan sira la nin tɛ hɛrɛ ye diɲɛ ala ma jalo i b'a ye cɛkɔrɔba ɲuman an fana karamɔgɔ Seyidi Sharif Usman Marana Haidara a ye nin de dama kasi kabini kunu halisa a b'o de dama kasi kelen na jeli bɔn ka jɔ fitinɛ hɛrɛ ti a la jango minnu bɛ ka fitinɛ ta k'a don diinɛ kɔnɔ k'a ni diinɛ ɲagami ɲɔgɔn na f'i bɛ siran silamɛya diinɛ yɛrɛ ɲɛ bi karamɔgɔ ka laseli bɛɛ lajɛlen a jɔra nin de kan basigi ka na kuranɛ aya min b'a fɔ ko ku n'i yɛrɛ ye n'i ye kun limaniyara ka ban i sɔgɔ yɛrɛ kunna maa minnu filila u ka fili tɛ foyi tiɲɛ ye an bɛ dugawu de kɛ jeli bɔ in hɛrɛ tɛ mɔgɔw gulongulonnen don ɲɔgɔn na de mɔgɔw ka hɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo wa a dɔn fɛnɛ ko mɔgɔw ka tɔɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn kɔfɛ ka taa ni dɔ ka tasuma kun mɛnna dɔrɔn a dɔn k'e b'a kaleya sɔrɔ ni fitinɛ dɛnna dɔ kan dɔrɔn a dɔn k'e b'a degun sɔrɔ a bɛ n'a fɔ ni dɔ ye hɛrɛ sɔrɔ dɔ fana b'o de sɔrɔ o la nin ti jamana nin ti diɲɛ si arrange ala yɛrɛ ma sɔn nin ma fiyewu fitinɛ ala ye kangari da a la kosɛbɛ maa o maa b'a wuli a dangalen don an bɛ ci bila ka taa diɲɛ maa ma u k'a lajɛ u ka segin u yɛrɛ ma an nana minnu nɔ la n'olu tun ye fitinɛ da don olu minnu filɛ fanga kɔnɔ bi olu tun tɛna sɔrɔ maa bɛ yen dɛ bon mun olu bɛ kɛ fitinɛ da don ba ye ka bila kɔsanamaw ɲɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma wasalim ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ o hukumu kɔnɔ an fana karamɔgɔ Seydi Sharif Usman Marana Haidara an balimamuso minnu kabini denmisɛnninya kɔnɔ n'u tugura kɔ kalandenya kɔnɔ fo kana furu ni cɛlasegiw na ten a dɔw yɛrɛ ye mɔdentigiw ye o kɛlen don ka jɛkulu dɔ sigi la Maison des Lumières a jɛkulu caman b'a kɔnɔ o kɛlen don ka suntigɛ labɛn san o san u b'a kɛ tarata tile mana bi a suntigɛ bɛ kɛ Bangoni Jɛngɛnebu la bɛɛ lajɛlen kunnafoniya a la bɛɛ ka bɔ a kalama u caman de bɛ yen an balimamuso Fatimu Kane ninnu Zainab Jire ninnu ka taa se Seyda Nasu ninnu u caman de don bala Zainab Jire Fatumata Kane jumɛn ko don Jumɛn Kane muso Madame Jumɛn u ka ca kabini denmisɛnniya kɔnɔ n'u tugura Sharif Usman Marana Haidara kɔnɔ fo kana furu sɔrɔ ka kɛ dentigiw ye ka kɛ mɔdentigiw ye alhamdulilayi i b'a dɔn hɛrɛ ba de hɛrɛ de o la olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen u bɛ nin baara kɛ a bɛ san caman bɔ ko in bɛ sen na a ka ca ni san 20 ye alhamdulilayi nin jɛkulu o la k'u bɛ wele a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ inshallah tarata tile bɛ baara kɛ ka bɛɛ ladɔnniya tarata tile binnen an bɛ sun tigɛ inshallah ni sun tigɛlen Bamakɔ ani a lamini kɔnɔna na sabu a b'an dɛmɛ dugawu la ala k'an ka bateau minɛ k'an ka ala wele o jaabi k'an jurumu yafa ala kira bonya kama a somɔgɔw hɔrɔnɔ sallallahu alaihi wa sallam
ne kunnafoni ye ka dabɛla yele tulo ka fɔ fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi muhamadul mustafa nɛma ni kisi bɛ a ye mɔden imam hasan san o san a ka bangeni nisɔndiya kɛnɛba min bɛ sigi sen kan an b'a ayidara tanti alima dagama isa fɛ mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement de leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ seyada sherif usman madane ayidara ka denbaya la ɲinan da bolodan bɛ tarata marsi kalo tile 3 wajulisuba o bɛ sigi sen kan silamɛya dɛmɛtɔ fédération ansardine internationale fadi ka wuli ka jɔ kɔnɔ bangoni janginɛbugu terrain seyada sherif usman madane ayidara kan suratu ma na don silamɛ bɛ welen bɛ ye o dugujɛ araba marsi kalo tile 4 alkurana sanuma kala bɛ boloda bangoni janginɛbugu sirifila min siriba kɔnɔ nɛgɛ ɲɛ 14 14h kuma ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin mali jamana basigili n'a kolosumani mɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen basigili n'a kolosumani o don kelen la araba marisi kalo tile 4 laada don an b'a ayidara tanti alima dagama isa sirifila duba kɔnɔ sunakari kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ labɛn a fɛ silamaw ye o sunakari bɛ kɛ ka bɛn ni araba ye an b'a ayidara tanti alima dagama isa kɛ mɛ ka pilan kɛrɛnkɛrɛnnenw fɛnɛ labɛn sunakari kama silamaw b'u sun tigɛ hɛrɛ ani baden la nin ye kunnafoni ye ka dabɛla yele tulo kan ka sanga ni fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi muhamadul mustafa nɛma ni kisi bɛ a ye mɔden imam hasani ka bangeni nisɔndiya kɛnɛba ɲɛnamayali a baaraw n'u don ɲɔgɔn ye an b'a ayidara tanti alima dagama isa fɛ
Mali silamato nga fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya de bɛ to ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherifu Usman Madani Haidara ka bonya kɔnɔ. Mola Hassan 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 ayo ka fara ɲɔgɔn kan ani jɛnɛ waati dumanw kɛ teliɲuman wele ani bolozi ɲɔgɔnma kɔnɔna la minnu b'an ka fɔlen to ka di b'aw bilasira aw ka nin waati duman ninnu bɛɛ la sumani fara ɲɔgɔn waatiw la belebele dɔ ye a y'aw tagama ɲɔgɔn kɛ ka di ye ka di a ka di dɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala deli an bɔra ka sun tigɛ a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ an ka ala k'a ban a ye tɔɔrɔ minnu sɔrɔ an ka ala k'a ban banabagatɔ ala ka kɛnɛya d'u ma an ka jamana ninnu ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala ka basigi don a kɔnɔ ka bɛn don a kɔnɔ an bɛ dugawu ta ka ɲɛsin an ka jamana fintigilakaw ma u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka kisi tanga tanga ɲɛsin ma ala ka bɔda d'u ma ala k'u fanga se ka dugawu laban an karamɔgɔ ni an ɲɛ jɔyɔrɔ an'an fa Seyidi Sherifu Usman Madani Haidara ala ka si ni kɛnɛya di a ma karamɔgɔ bɛ siran fɛn fɛn ala ka don a n'a cɛ ala ka karamɔgɔ kisi k'a tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ala ka n'an yɛrɛ kun ka a jugu ye ka dugawu ta ka ɲɛsin an ba sanumanw ma ka dugawu ta ka ɲɛsin Sherifu Ahmad Tidiane Haidara a n'a dugawu bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen kisi ala k'an yɛrɛ kun kisi a kɔnɔna na Usta Jawara an bɛ sɔrɔ ka segin bisu na nafilaw kan. Alhaji Amadu Jalo ji min kɔrɔ kɔ gɔnɔw ɲiginna su na ye sunkalo su 13nan ye nafila min b'a la jɔko 2 don salamu bila ko 1 Fatiha kalanen kɔrɔ kɔfɛ kul huwallahu ahadun suran dafalen i b'o kalan siɲɛ 5 n'i ye salamu laban bila i y'a sɔmadu siɲɛ 100 su na nafila jɔko 2 don salamu bila ko 1 Al-Fatiha kalanen kɔrɔ kɔfɛ kul huwallahu ahadun suran dafalen siɲɛ 5 n'i ye salamu laban bila i y'a sɔmadu ɲɛsi masa siɲɛ 100 ala k'a ɲan bolo amina ya rabbal alamin ala ko o kɛ o kuma kɔnɔ ka kɛ ni waati cogoya ye Ustaz Alpha foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen an bɛ foli ta ka ɲɛsin an ka tele ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma ka ta depuis bureau administratif la ka na bila bureau technique la an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ani an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen n bɛ an balima minnu bɛ la famille Igla de Bandiagara de Côte d'Ivoire fo ka taa Kucala ani Sikaso ka na se Buguni an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye n bɛ Idrissa Sibi fo ɲɛna ani a terikɛ Madu Sanɔgɔ ka ɲɛnaka bɛɛ lajɛlen fo tɔgɔ la ka Bubu Samake fo ɲɛna conseil arabe la ɲɛnaka pour la conseil arabe do ka n kɔrɔkɛ fana fo Adama Igila n'u ko karamɔgɔ Bindo an ka foli bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ka foli ta ka ɲɛsin Buguni cɛmala bani minnu ci bɛɛ lajɛlen ma Sirimakaw tɔgɔ la ka Garabali Kɔnɛ fo Ansari cɛ ba wajilikɛlaba do Garalo n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ni ne yɛrɛ wolofa Isa Igila a terikɛ fana do n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen inshallah an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka an dɛmɛ baara in kɛli la Usta Jawara foli ani kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen alhamdulillah ala de bɛ tanu ka waleɲuman dɔn k'an ka foli ta ka don Bankɔni Zɛgɛnɛkɔrɔbugu la famille Jawara n dɔgɔmuso bɛ yen Binta Jawara ale ni a dɔgɔmuso tɔw bɛɛ lajɛlen ka famille Jawara bɛɛ fo u bɛɛ waleɲuman dɔn ka tila ka foli ta Faransi an kɔrɔmuso bɛ yen Ayise Jawara n'an dɔgɔw a n'an denw an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka an balimamuso fo Marseille kɔnɔ Bamakɔ yan Bushira Mayiga a bɛ baara kɛ BOA la an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka Fanakaw bɛɛ fo Ya Bagayogo Adama Jara Kalu Traoré k'an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn fo Samayira Sanogo ka waleɲuman dɔn ka Madame Sise fo Nana Kadijatu Haidara ni Kafuna yɛrɛ ko a ma ko ne ka sirifi musoni an b'a fo ka waleɲuman dɔn
Musa Jawara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn kabini wula fɛ fo sisan aw ka fɛnw fara-farali ɲɔgɔn kan k'a lase silamɛw ma k'an ka technique ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bolo bɛ baara la wulada in na Adama Kulubali ka taa se Musa Tarawele Mohamed Tarawele fɛn min ye ayiwa Suleiman Jara ye an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo ka nin bɛɛ waleɲuman dɔn an tɛ ɲina Abu Jabate Saka Kulubali nin bɛɛ lajɛlen bolo bɛ baara in na ka se k'a fara ɲɔgɔn kan k'a lase lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma an bɛ Cɛkura Konate fo nin kɛnɛ in kan yan ka se Musa Jara ma an bɛ nin bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn an tɛ ɲina an ka chauffeur kɔ caméraman a bɛɛ de ka tɛgɛ ni ɲɔgɔn ma bɛ se ka baara in fara ɲɔgɔn kan ni Ala sɔnna ma an bɛna bɔ bi clip du jour o de ye an balimakɛ fila Seiba ani Yaku u ka sunkalo fasa o kɔfɛ cuisine bɛ sɔrɔ ka yira aw la ni aw an b'a fɔ sini ye don wɛrɛ de inshallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.